بسم الله الرحمن الرحيم الحمد سورة الكهف Suratul Kafi ale Qur'an suran tan segina bi woroni konontona do jigilila ayan kementan kelema kemeni bi kelema ba keleni kemeduru ani bi segi ani saba harafu ba woroni kemenani ani muga an duru a jigiyoro o e makande bismillahir rahmanir rahim الحمد tano لله وبيالي الذي alami أنزل الكتاب na kitabu jigi على عبده aga jonga ولم يجعل عوجا alama jengenge له kitabu nye قيما ala kanima kitabu intlene don لينذر yala sana babalike بعثا kele gelenye شديدا minga gele من لدنه kabo ayoro lazaba mi basunye lazaba di lazaba gelemi nobina kabala yoro aka mo babali ukana ma sisoro bege renyini nam ويبشر المؤمنين ika limana jom lani soja الذين limana jom minun يعملون الصالحات nobe nyuma bara أن أجرا kafo baraji be لهم uye حسنا ne baraji manye ماكثين memba awdo فيه baraji ngonnana abadam barabara وينذر الذين abe mo bawali قالوا aminun ko اتخذ الله ولدا ko ala den somina ما من علم doni mage لهم o tigila mo ye به ni o dengo kuma ye ولا لآبائهم wala u faw ye كبرت dengo kuma in bonyana كلمة dakurunya ye تخرج nobi bo من أفواههم o dabarawla إن يقولون te foy fo إلا كذبا fongalonde ولعلك a dowla e باخع نفسك i yere mako salaye de على آثارهم unnawga giyer halake إن لم يؤمنوا no malimaniya بهذا الحديث nini qur'anayn ye عصفا dimin bolo إنا anw جعلنا ما anw ye fenge على الأرض fɛn min bɛ dugumakolo ka fɛn ɲɛnamaw ni falenfɛnw jiriw ni kɔfɔlɔw n'o tanaw زينة masiri ye لها a ye ani kulu n'a ɲɔgɔnnaw لنبلوهم yalasa an na maaw kɔrɔbɔ ko jarabi أيهم k'u kɛlɛ o kɛlɛ n'o de ka ɲi baara ye إنا anw لجاعلون fɛn ما kɛbaa de ye an ye عليها min bɛ dugukolo in kan شهيدا walawala ye جرزا jalen ye a tɛ fɛn falen bilen yala ye a bisigiya de ma أن أصحاب ko الكهف kuluwo dunkew والرقيم ani walaha dunkew k'u kɛra من آياتنا anw ka kabakow cɛma ajaba kabakoba ye الرقيم nam والرقيم ko jumɛn ye أن أصحاب الكهف والرقيم warraqimi walaha ye ولها awɔ almaktubu fi asma'uhum wa ansabuhum a sɔrɔ i bɛ kira ɲininka sallallahu alaihi wasallam ka bɔ kamalenw ma kamalen minnu n'olu donna kuluwo kɔnɔ ala ka kabakow ka ca nka nin y'a dɔ de ye koyi nin y'a dɔ de ye wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu al-wahid kamalen minnu donna kuluwo kɔnɔ ninnu ye denmisɛnw de ye ala ko jaar'u ye wagati la ni dugulamaw ma ala ko faamu tawhidi mina u sɔnkun na wagati la ni dugulamaw ni mushirikiya de ye fanga sɔrɔ u ye ala mina ka u senbɔ ko bɛɛ lajɛlen na sɔrɔ dawla
u ye ala fasaya ni nin bɛɛ lajɛlen ye nafolo u ye ala ta o bɛɛ lajɛlen kan olu ka kisa ɲɛ min ye ko mahamadu bin siyaka y'a fɔ an ye cogo min ko tuma min ni linjilikaw yaada la ni filimako cayaraw la n'u ye boliw batu ka kantigɛliw kɛ boliw ye o t'a dan ye sa wa o kuma na maa tɔɔrɔw la min bɛ isa ka diinɛ kan olu kɛra sominɛbagaw ye ni ala ka batuli ye ani ala ka kelebantiya ye masakɛ dɔ tun bɛ Rome fɛ yen nɔ u b'a fɔ o ma ko Dakiyanis ale ye boliw batu ka kantigɛli kɛ sɛtanɛw ye a kɛra a bɛ maaw dɔnni o de kɛli kan ni maa min y'a fɔ ɲɔgɔnya a b'o faga ale tɛmɛna ni kafi dunkew ka dugu ye dugu dɔ kabini Rome ka dugu la a fɔ dugu in ma ko Afsos arabu b'a wele ko Tarsus فاستخفى منه أهل الإيمان دوني لمن دونجو دوغراني فصار يرسل أكيرا أباكا فما أباكا منترو أبوشي ويفتشون عليهم لبدا أو فريلك يوكان ويحضرونهم كانوي كانوداما فيأمروهم أبو بعبادة الأصنام كوكا باتو يلما كابو ألاما كاباتو يسي كان بولوما أبي مغفرة مامي نوبا فونيويا فلما أزمت هذه الفتنة تمامي نين فتنة يموينا ورأى الفتية ذلك نكملوا نيوي حزنوا حزنا شديدا دمنا من غاغلي وكانوا من أشراف الروم وكذا رومي ونغما كورتالون دوي وهم 8 موسيغندو وكانوا على دين كيرا عيسى عيسى كدينغا فأخبر ملك بهم ما وي مسكي كبرانو يه وبعبادتهم انوغا باتو شوغاي فبعث إليهم اي ما تشوما فأحضروا بين يديه unananu ye kanu jɔ masakɛ ɲɛkɔrɔla la o bi kasi فقال a ko ما منعكم أن mun de y'a aw تصبروا bali إلى a ka آلهتنا kantigɛli kɛ an maw ye وتجعلوا أنفسكم k'a كأهل yɛrɛw المدينة kɛ komi dugu dunkew aw ka fisa ni to ye wa فأختاروا u y'u kunbiri a ko a ye kelen ta إما أن تكونوا على ديننا i ma a ka kɛ an ka diinɛ kan an bɛ ka taa ɲɔgɔn fɛ وإما أن نقتلكم wala an ka kɛnɛ senuya ka bɔ aw ma k'aw kantigɛ k'aw faga فقال له أكبرهم lakɔrɔbalen ko a ma إن لنا إلها ما بي عظيما أنبو- منه السماوات والأرض maa bɛ anw bolo o ma in ka bonya o ye sankolo fa ye ani dugumakolo fa ye لن ندعو من دونه anw إلها tɛ أبدا foyi batu ma foyi batu n'ale tɛ إسنا an ما b'ale kelen pe de بدا لك batu naam إسنا i ما ka بدا fɛn لك baara n'o bangena ye fɛn min ma ne diya i b'o kɛ وقال أصحابه مثل ذلك a jɛɲɔgɔn fana ye o ɲɔgɔn de fɔ koyi فأمر الملك بنزع لباسهم masakɛ ye yamarali kɛ ko ka u ka finiw bɔ u la والحلية التي كانت عليهم ani ka masiriw bɔ u la masiri min tun bɛ u kan na وكانوا مصورين u kɛ a y'a sɔrɔ u dilali musawiri na de نعم a y'a sɔrɔ bɔlanɛgɛw bɔ u la مطوقين mutawiqina bagaw bɔ u la وكانوا غلمانا u kɛra denmisɛnw de kun dɔ مرضا حسانا جدا u farikolo nɛɛmalen don u ye ɲɛna cɛ ka ɲi kosɛbɛ وقال سأتفرغ لكم a ko ne bɛna lankolonya aw kama n bɛna n pere aw kama وآخبكم n bɛna aw ladaba وما يمنعني من فعل ذلك a ko بكم foyi tɛ ne bali kabini o baara la إلا ni أني aw ye أراكم شبابا fɔ ne bɛ aw ye denmisɛnninw de ye فلا أحب أن أهلككم ne t'a fɛ ka tɔɔrɔ se aw ma وإني قد جئتكم لكم عجلا naam wa inni وإني a k'a dɔn ko ne قد جعلت لكم عجلا n ye daati dɔ di aw ma تدبرون فيه أمركم a b'a ka kow dilan o kɔnɔna na وترجعون إلى أخولكم a bɛ segin ka sɔrɔ a hakiliw ma ثم إنه سافر لغرض من أغراضه a kɔfɛ a taamana ka taa ci dɔ la kabini a ka ciw la فخافوا o siranna أنه إذا رجع من سفره k'a fɔ n'a seginna ka bɔ a ka taama in na يعاقبهم a b'u tɔɔrɔ أو يقتلهم walima a bɛ sɔn k'u faga yɛrɛ فاستشروا ويا- فيما بينهم u ye hakililaw ɲini fɛn na min b'o ni ɲɔgɔn cɛ واتفقوا على أن يأخذ كل واحد aw ye منهم bɛn'a نفقة kan من k'a fɔ بيت bɛɛ أبيه- lajɛlen ka minɛli kɛ kabini u la من بيت أبيه kabini u ka so kɔnɔnaw la
يتصدق ببعضها ويتزوج بالباقي. نعم من ها ñaara kilim dige ko na ara ya anda ko arasti adasru anda sigi duro adasru iharati ari yaare wurin di tirni le tirni ndi kono anda harde jigerne an hardo bani ana sigi duro fi tan ser amma ya tayime assalamu alaikum ya kande assalamu alaikum yarati jinya nyime hoye ato kilimu bego hoye muranne kiyan sigi ma awr inshallah anda muro awr nam واتفقوا على أن يأخذ كل واحد ako نفقة. watafaqu واتفقوا ubenaga على أن يأخذ كل واحد منهم نفقة ko bela jelenga balomina kaminula من بيت أبيه kabo afaga sokono يتصدق ببعضها ويتزوج بالباقي. aga aba saragadi na doye aga salafana tani doye ففعلوا ذلك uyo bara وانطلقوا إلى جبل قريب من مدينتهم. ako nam uyele na katoro kulumin ka surun kaminu ka yɔrɔ la يقال له ينجلوس u b'a fɔ o kulu in ma ko yan jalus فيه كهف. kuluwo bɛ o kulu in na yen nɔ ومروا في طريقته u tɛmɛna u ka sira in na nam بكلب ni wulu dɔ ye u taatɔ la u tɛmɛna wulu dɔ kan فتبعهم wulu in tugura u kɔ فطردوه u ye wulu in gɛn فعاد. wulu in segira ka na ففعلوا ذلك u ye gɛnni in baara siɲɛ caman فقال لهم الكلب wulu kumana ala ye wulu da labila u ye wulu kumana u ye أنا أحب a ko ne bɛ ala kanu ɲɔgɔn fɛ ala min ka bɔn n'a ka se kutalen don فناموا u sinɔgɔra a ye sinɔgɔ وأنا ne b'aw garidi فتبعته a tuguru kɔ فدخلوا u الكهف donna kuluwo kɔnɔ وقعدوا u فيه. sigira a la ليس لهم عمل baara foyi t'u bolo fo sali ani sun والتسبيح ani subahana fo ani alhamdulilayi fo وجعلوا u نفقة y'u ka nafaga kɛ منهم kelen bolo kabini u la اسمه o tɔgɔ ye ko تمليكا. tamulika كان يأتي المدينة o kɛra a bɛna madina يشتري لهم طعام a سرا bɛ dumuni san u ye dogo la ويتجسس لهم القبر a bɛ kibaruya ɲɛɲini u ye فلبسوا في ذلك الغار u ما شاء sera o الله kulo in kɔnɔ wagati la ni ala y'a a kanu ثم رجع an الملك bɛ hakili ɲini mɔgɔw fɛ minnu bɛ ka lamɛn kɔfɛla la a ka dɔn ko arajo kun ye puissance bila munna fɛn dɔ de bɛ min b'a sumaya bari arajo kabini sinkalo in daminɛna a ma faga fo ni u b'a yɛlɛma waati min su ni tile a bɛ baara la donc machine dɔ de bɛ yen o de b'a sumaya bon o machine de kun jɔra u ɲinama k'a sɔrɔ baarakɛlaw t'a kalama quoi minnu kipelen b'a la jigi fana t'u la koyi parce que n'i bɛ fɛn na su ni tile kabini sinkalo donna ni ɲɔgɔn b'o sɔrɔ fɔlɔ an bɛ u fɔ an b'o waleɲuman dɔn an bɛ hakili ɲini lamɛnnikɛlaw fana fɛ voilà o dɔn naam ثم رجع ملك دقيانوس o kɔfɛ faama seginna n'o ye Daqyanusu ye من سفره إلى المدينة ka bɔ a ka taama la ka na Madina وكان تمليكا يومئذ بالمدينة يشتري لهم طعاما tamulika kɛra o don na a bɛ dumuni san u ye فجاء وأخبرهم بالرجوع الملك naam a nana a y'u kibaruya ni masakɛ ka seginni ye ko masakɛ nana وأنه يفتش عليهم k'a fɔ ko masakɛ in ko a bɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ u kan ففزعوا واشرعوا يذكرون الله عز وجل o ka kumana u labanna u bɛ ala fo ko fo ala min ka se kurutalen don ويتضرعون إليه u b'o dama ka se ka taa ala ma في دفع شره عنهم a masakɛ in ka tɔɔrɔ ɲɔni na ka bɔ o ma وذلك عند غروب الشمس o kɛra tile bin kuma fɛ فقال لهم تمليكا tamulika k'u ma يا إخوتاه ya kumana ya يا ya إخوتاه n balimaw كلوا وتوكلوا على ربكم a ye dumuni kɛ a ka jigi da an ma kan
فأكلوا وجلسوا u ye dumuni kɛ u sigira يتحدثون o b'a la ka baro kɛ ويتواصون o bɛ ka ɲɔgɔn yamaruya فبينما هم كذلك tuma gɛlɛnnin cɛ u b'o cogoya la إذ ألقى الله عليهم النوم في ala الكهف sina ka sinɔgɔ don u ɲɛ na o kuluwa in kɔnɔna na وألقاه أيضا على قلبهم naam a ye sinɔgɔ a y'o bila u la ka datuguli kɛ o dusukun kan وهو باسط ذراعيه على باب wulu in الكهف fana o nana ka na a wa sinɔgɔ y'o fana minɛ k'a sɔrɔ kelen bɛ ka nɔngɔn fɛnse dukɛnɛ na ففتش عليهم الملك masakɛ y'o ɲini فدل عليهم u y'o yɔrɔ fɔ a ye فتهير فيما يصنع masakɛ بهم kunna sirila fɛn na n'a b'o baara n'u ye فألقى الله في قلبه ala أن y'a يسد bila a kɔnɔ عليهم باب ko a الغار ka kuluwo in datugu u da la وأراد الله عز وجل ala y'a أن laɲini ala min يكرمهم ka bɔ n'a ka seko talen don a k'u bonya n'o ye بذلك ويجعلهم آية a k'u kɛ kabako ye tamansen maaw ye وأن يبين لهم أن الساعة a ka bangali عاتية kɛ u ye k'a fɔ kiyama sanga ko nabaga don وأنه قادر على بعث k'a العباد fɔ من ale بعد ye الموت sebaa de ye jɔnw cili nkununin kan saya kɔfɛ فأمر الملك malikɛ بسده yamarali kɛ ni yɔrɔ datuguli ye وقال a ko دعوهم a y'u to yen nɔ في كهفهم u ka kuluwo in kɔnɔ يموتون جوعا u ka وعطشا sa kɔngɔ ye ani minɔgɔ ye ويكون u ka ككهفهم kuluwo in bi الذي kɛ kuluwo اختاروه min n'u قبرا ye لهم sugandi kaburu ye u yɛrɛw ye وهو يظن أنهم ale b'a عباد miiri k'a fɔ u b'u ɲɛ na يعملون u ما bɛ يصنع fɛn بهم dɔn n'u b'o baara n'u ye وقد توفى الله k'a sɔrɔ أرواحهم ala ye u niw mina وفاة النوم sinɔgɔ ka nimina la ثم إن الرجلين ka segin مؤمنين cɛ في fila بيت limanajon الملك fila دقيانوس faama ka so kɔnɔ n'o ye dɛgɛyanusu ye يكتمان olu b'u ka إيمانهما limanaya dogo شرعا olu komasera يكتبان قصة هؤلاء u bɛ ninnu ka الفتية kisa sɛbɛn فكتبا وقت فقدهم o ye u ntanya wagati sɛbɛn an'u وعددهم jati وأنسابهم an'u danbew ودينهم an'u ka taabolo diinɛ la وممن فروا في an'u bolila minnu ye اللوحين u ye o sɛbɛn walaha fila la من رصاص kabini awa ziran na وجعلهما في u fila تابوت kɛ من النحاس kumana kɛsu dɔ kɔnɔ walaha in kun ye denkɛ de ye u y'a bila kɛsu min kɔnɔ o ye ziran ye وجعل تابوت في u ye kɛsu البنيان kɛ filibuniya ni kɔgɔ la وقال u ko لعل a bɛ se ka الله أن bɛn يظهر ala على a هؤلاء ka maa الفتية dɔw قوما layenge مؤمنين قبل يوم nin kamalen القيامة ninnu kan ka kɔn kiyama dɔn ye فيعرفوا من هذه u bɛ الكتابة dɔnniya خبرهم kabini nin sɛbɛnni in na u ka kibaruya la ثم مات الملك o kɔfɛ دقيانوس masakɛ dagayanusu in sara هو وقومه ale n'a ka mɔgɔw ومر بعده سنون ani naam وبعده سنون naam وقارون. u ka dɔn k'a fɔ san yirikaw tɛmɛna ani wagatiw tɛmɛna u tɛmɛnen kɔ ninnu kɔfɛ وتغايرت الملوك watagayati limuluku نعم faamaw yɛlɛmayɛlɛmara ثم ملك تلك المدينة رجل صالح يقال له naam ثم ka segin ملك تلك المدينة رجل صالح hone buke kane papa tindore na ho buke kane naam ثم ملك تلك المدينة رجل ako chedo صالح e dugi mara du chenye manyumanyi يقال له بيتروس ba fa ma ko paydarus واختلف الناس عليه maw ye nyom fungu nyonya o masake nyuma inga فمنهم المؤمن بساعة ko madu gumbe jamala min gundalembe lahara kola ومنهم الكافر بها baytarus ka madu be no uluko ko lahara ko ti chen ko فشق ذلك عليه o gelera baytarus ka حيث كان يسمعهم يقولون bari alaikum ba me ula o bafo لا حياة لا حياة الدنيا nyanamaate fo jinga nyanamayan وإنما تبعث الأرواح ni دون nanti nya الأجساد kunu ni go niw ne be kunu fargolo ko nti kunu bile فجعل دوغوتي. يتضرع ويقول akera abi damakasi abafo رب أنت تعلم اختلاف amma هؤلاء ebe nunu nga funyo don فبعث لهم eka kaba ko do آيتين dukuma min be qiyama sanga ko nye banga uye والبعث ani kununi فأراد الله أن يظهره ala la على yini فتية أصحاب aka la الكهف yin aka mo la yenge kamalen nunga no e ويبين kulu yoy للناس شأنهم akmana ka konye banga mo ye ويجعلهم آية ke وحجة kaba ko ni عليهم daluye maukan
ليعلموا أن ساعة yalasa آتية لا maaw n'a ريب فيها dɔn ko kiyama sanga ko a bɛna siga t'a la وأن الله يبعث من في maaw n'a القبور dɔn k'a fɔ ala bɛ mɔgɔ kɔnɔ min bɛ kaburu kɔnɔ فألقى الله في قلب الرجل من ala أهل ye تلك a kɛrɛn الناحية cɛ dɔ dusukun na kabini o fan dunkew la أن يهدم ذلك البناء a الذي ka على o باب kɔgɔ in الكهف ci kɔgɔ min n'o bɛ kuluwo da la ويبني بحجارته a هزية ka لغنمه kumana a ka fara in kɛ ka sinsan dɔ jɔ a ka baganw ye فهدمه وبنى a y'a به ci هزية a ye لغنمه sinsan jɔ n'a ye a ka baganw ye فلما افتح باب tuma الكهف min ni kuluwo dayɛlɛla بعث الله هؤلاء ala ye الفتية nin kamalen ninnu kunu فجلسوا sigira فرحين nisɔndiyalen مسفرة ala ka kabako وجوههم dɔ kɛra u ma kunu fiyewu fo kumana fɛn min kun dafirilu da la fo dayɛlɛlen ko de o y'a ye wa u kunna u nisɔndiyalen وقد حفظ u الله ɲɛdaw عليهم wasalen أبدانهم u niw ka di u la kosɛbɛ farifonnen b'u kan a b'a ti ala ye u farikolow tanga u kan وجمالهم an'u ka cɛɲan an'u ka kɛcogo فلم يتغير منها foyi ma شيء yɛlɛma kabini a la فكانت u ka حياتهم kɛcogo kɛra وقت أن u kunu wagati la ko mu kɛcogo كحياة وقت waati min يتنقض. n'u sinɔgɔra ثم أرسلوا o kɔfɛ u ye تمليكا tamilika ci إلى ka taa المدينة dugu kɔnɔ ليشتري ko له a ka taa طعاما dumuni san u ye فذهب فرع أتارا المدينة أي كان دقيقة تغير حالها dugu ala وأهلها yɛlɛmana وملكها a dunkew yɛlɛmana fangaw yɛlɛmana وقد أخذه أهل المدينة وذهبوا به dugulamaw إلى y'a ذلك mina u الملك taara n'a المؤمن ye ka taa u faga faama ma faama min ye limanajon ye baktarusu ye فأخبره تمليكا بقصته tamilika ye وقصة kibariya أصحابه n'a ye kisa ye bari ka sababu kɛ olu nanen n'u ka wari in ye ka na sugu kɔnɔ komi n'a fɔ khazinu b'a fɔ cogo min o ye wari in bɔ kabini ale de kɔni bɔra kuluwo kɔnɔ ka kɛnɛma lajɛ dɔrɔn a tun bɛna segin a tilala k'ala minɛ ka taa ɲɛ a ko kunu ne bɔra yan nɔ dugu in kun tɛ tan de nka ala fana ye masa ye mun de kɛra a b'o kɔnɔ na ɲɛ b'a sɛbɛn na ko la ilaha illallah pilaki la ilaha illallah yan kunu ne bɔra yan nɔ la ilaha illallah kun tɛ fɔ yan a salijita a y'a tulo gɛlɛya ka taa a salijita fo ka taa don dugu kɔnɔ ale de ko ɲɛna ale filila de a taara don dugu kɔnɔ a taara jagokɛla dɔ yɔrɔ dumuni min ni silamɛ ni kafiri bɛ dama ka kan a la komi n'a fɔ baji kɔnɔ dumuni jɛgɛ n'i donna kafiri dugu kɔnɔ ka na sogo min kantigɛli bɛ fɛn fɛn la ka n'o san nka i b'a kɛ jɛgɛ ye i b'a kɛ dumuni ye dumuni min ni kantigɛli t'a la ale bɛ k'o dumuni woloma ale taara o dumunitigi dɔ fɛ yen nɔ ko a bɛ taa o dumuni san o bolo a ye wari ko yala joli don a ye wari hakɛ bɔ ko a ye wari bɔ a kɛlen ka wari bɔ o sɛnɛ ka minɛ n'a tɛgɛ ye ko ye zɔn de ye i kun b'a fɛ ka ne sonya de ka taa wari jugu ta k'a di ne ma nin ye wari de ye a ko nin tɛ wari ye a ko nin tɛ wari ye a ko yala wari ye wari jumɛn ye o la a wari bɔ k'a jira a la ko fa de b'i la wa ni ko mɔgɔ yɛrɛ bɛ ɲininkali ko jumɛn ye wari ye wa cɛ kamana ganna cɛ kamana ganna bon musokɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ wala maakɔrɔba dɔ bɛ yen nɔ o si kɔrɔla kosɛbɛ o b'u kɛrɛfɛ o ko denmisɛn ko yala a kɛra de a ko ne bɔra yan kunu ne nana sanni kɛ ni nin wari in ye u ye wari to sagi ma ne taara ka taa n seginna ka na bi ko n bɛna sanni kɛ n'a ye ko wari tɛ ne yɛrɛ ɲɛna dugu bɛɛ yɛlɛmana yala tununi bin de magara ne la wa i bɛ min kɔni ne kɔni m'a dɔn a ko e yɛrɛ ka kumakan in n tilenlen bɛ cogo min sisan ko sisan nin kan in tɛ fɔ nin fɔcogo la sisan a ko i b'a sɔrɔ ko dɔ tun ye e sɔrɔ ni ye waati jan kɛ n'i ma na ni tilala ka na bari anw denmisɛnnama an tun bɛ kuma nin kumacogo de la nin wari in de tun bɛ dun anw denmisɛnnama ko aw denmisɛnna kɔ walima ko awa wala mɔkɛ yɛrɛ de wale non ale yɛrɛ kɔni tɛ بعض الحاضرين naam hadare b'a dɔn ko يا قوم يا لا مام. هذه آية من آيات a الله ko a bɛ sɔrɔ nin ye kabako dɔ ye جعل kabini ala الله ka kabako لكم la على يد هذا الفتى naam فانطلقوا بنا حتى يرينا a أصحابه ko u sera masakɛ ma ka taa kuma ɲɛfɔ a ye ko a ye to an ka taa a ka tɔw jira an na u taara ka taa a tuguru فانطلق kɔ أريس وأستيوس من أزماء مملكتي mana ariyosu ni astoyus olu u y'u ɲɛsin
kamini fanga ga ma bawla ومهما جميع أهل ulama المدينة belajelin faralen be ko كبيرهم korobalen وصغيرهم demsen نهى أصحاب kana الكهف kafi dungo famve ينظروا إليهم yala sa una fulelike katoro umma فأول من دخل ma fulo عليهم min dona ukan هذان weni العظمان mo baflay الكبيران min ga bon فوجد في أصل البناء تابوتا ye من kesu do النحاس soro koko koro kamini zirana ففتحاه yo daile فوجدوا فيه ye mange لوحين fla soro من akonna na wala fla رصاص soro la مكتوبا فيهما kamini قصتهم denyela asebenembe uga kisa sebenembo kono فلما قرأوها tuma min nu ya kala عجبوا kabagoyara وحمد الله ye ala الذي tanu أراهم ala min آية ye kabago jira تدلهم على ula الباص min be ukanda kununi kan ثم أرسلوا قاصدا إلى ملكهم الصالح u ye kɛrɛnkɛrɛnnen b'a ci ka to ka faama ɲuman ma بيدروس e baydarusi أن يجعل ko بالحضور na إلينا joona لعلك ترى a bɛ se ka هذه bin آية i bɛ nin العجبية kabako in ye فإن فتية بعثهم كمالهم الله ala y'u kunu u وأحياهم ɲɛnamaya وكان قد توفاهم k'a sɔrɔ a y'u 300 fa سنة san kɛmɛ saba أو wala a ka أكثر ca o ye فلما جاءه tuma min القمر ni kibaruya nana ma ذهب همه ka hami taara وقال a ko أحمدك رب ne b'i tanu السماوات sankolo والأرض daba ma تفضلت أدوما علي ورحمتي naam تفضلت e fasara علي ne ma ورحمتي wara himuta ni hinɛ nana ولم تطفئ إيمان النور نور الذي الدفاع جعلته nɔrɔ min لآبائي n'i y'o kɛ n faw ye فركب وتوجه نحو a القاف yɛlɛnna ka ɲɛsin kana kuluwo fan fɛ فدخل عليهم a donn'u kan a وفرح nisɔndiyara n'u ye بهم وآنكهم a ye u kan dɔ ɲɔgɔnya ووقف بين a jɔra u أيديهم ɲɛkɔrɔla la وهم جلوس على k'a sɔrɔ الأرض u sigilen don dugu ma يسبحون u bɛ ala الله senuya u ويوحدون bɛ ala tanu فقالوا له ko a ma نستودعك an b'i الله kalifa ala ma والسلام عليك an b'i fɔ ورحمة الله ala ka hinɛ b'i kan ani ala حفظك kisi الله وحفظ ملكك ala k'i ka fanga tanga ونعيذك an b'i tanga ni بالله ala من ye شر ka الإنس bɔ adamadenw والجن ka juguya ma ani فبينما jinɛw الملك قائم tuma kelen cɛ masakɛ jɔlen don إذ رجعوا u إلى seginna مضاجعهم ka sɔrɔ u فناموا dayɔrɔw ma u sinɔgɔra وتوفى الله أنفسهم naam o de don bisimilayi o fɔra ɲɔgɔn kɔ ko yala u kan ka kɛsu dilan ni mun ye ko ka kɛ wari nɔ k'a kun bɛ cogo min ko a kɛ ten tuma min ni kamalenw y'u yɛrɛ gafu ka tɔrɔ kulu wɔɔma kamalenw kɔ anw ma yaa ma e ka anw sɔn kabi yɔrɔ hinɛ la e ka labɛnni kɛ an ɲɛ kabini an ka kow la kanana an ye gosili kɛ u tilo ka ni sinɔgɔ ye kulu wo la san yirikaw jatila ka segin an y'u kunu yalasa na dɔnni banga jama fila min n'o de ye jatidonba ye fɛn ye n'o y'o kɛ yen nɔ danna anw an bɛ o kibaruya kalan e ma lamini kan ni tiɲɛ i k'a dɔn kafiri donkew kamalenw dɔn o limaniyara n'o ma ye anw fana y'u ji di kana ye anw ye sirili kɛ kafiri donkew dusukun kan ni sen bɛ tiɲɛ fɔli kan tuma min ni kafiri donkew jɔyɔrɔ ka faama ɲɛkɔrɔla la o min y'u ɲamariya k'u ka sujudi bi boli ye kumana kafiri donkew ko masakɛ ma anw ma o de ye sankolo dabama ye an dugumakolo ilahan anw tɛ ma wɛrɛ bato n'a ma kɛ ni o man ye a b'a di anw ye foli kɛ fɛn wɛrɛ bato kuma fɛ dantɛmɛ kuma la yala ninnu filɛ anw ka mɔgɔw ye u ye maaw sɔmina n'a ma kɛ ni ala ye u na goli kana ma ninnu batuli kan ni dalu ye n'o bangalen do maa si ti yen nɔ min ka dɔnyɔni ka bɔ ka tɛmɛ mɔgɔ kan n'o ye nkalon tigɛ k'a da ala la a
وإذ تمامي نايا مبولا أني فمي نوبيكو باتو فالا كلمبيو أيا يركفو كتا كلوما أما بيركليكي أي كمينا كهينلا على بلا بينينجي أوي كمينا كولا نغيرولا نعم مرفقا ما ترتفقون به من غذاء وعشاء للفنان إسرافنا أبايره هنا نمي على ودوما نعم ودر الشمس يلي بغاي ابتلي نتلي بورا تلي بي جنگي ابو كلو دونغو كلو ما كداكن ينفن في نتلي بنا تلي بوتو نما ينفن في تلي منا جوفين غابا يلما جونا تلي جولوكا العالم علو بير ويرولا كامينالا أكو من يوه بيقولي على كابكوي مامي نالا وتيجي كندا وتيجي ده ما كان نيجي مامي نالا يولا فيلي إذا بسري بعصرو وتيجي لا موي كان نباي إبو بسريا نيانا موي كاسر أولو سنغباود أمو يلما كني ينفم في أنما ينفم في وكاولو ويأنغم فين سبعي ندوكني نيكو ينجرا كافي دونجيوكا إكم بي يلما ونيه وليلا إكم بي فا كامنو لا سرنا وجوين دلا أنيو كنو يلا ساونا نيون ينينغا ونيون جي كما بعدكو كامنو لا يهاجي جمعين دو ناوي أوكي نيرو إننا أمنا يا هاجي جمعين قالوا كو أمنا يا تلقلي ولا تلدو أتتلقلي مباسب أم دارا تلقوين دلا وكو أو ما دي دونيغلاي نفيني نا اوكي أنو يلا دارا دومي ودونغلين دي بيوا سبا أندارا دومني كوفي أنغونا كسورت لما بي yalo bebbi dindongalin dewa akoni jana noye amunye korode ngada ngane atambulo nam aya dola gelenci sabu sigara de ki basuru kunungo andara kunungo de ni suro temenanga kana sefoni watu wala bana ka sikasi ko dola no te sanjati ko sa ngeme jati ko no tere nam ko wa sawadakum aya dola gelenci naga wariye min wari ka toro duguma ga fulelige tarsus dugumi walula dugumi aga laje ayyuha dumuni mi no de sinalembe dumuni aga nauma ni gersege kaminola aga dogode agana masila dunia naga au ka yoroye bari dugula manunu no yengera auga obe au farala bon wala ma ba'u sagi ugadina la au tiniro soro filanga fiya kuma fe barabara ocho endela anyi yengelige uga yala za unadon gava alaka lahidu chinyedo gava qiyama sanga sigade ola tumami no be nyon sama uni nyonje uga gonye ula ugo
bunyan ay joli fenjo alayhim ukan rabbuhum umma a'lam ale de dɔnnikɛla ye n'u ye ala alladhi maaw ko alahu maa minnu ye se sɔrɔ ala amriha nka ko kan natakhidanna masjidan an bɛ misiri somina alayhim kulu o dunkew kan yaquluna maaw b'a fɔ salasatun mɔgɔ saba don o rabi'uhum naaninan kalbuhum o y'u ka wulu ye yaquluna dɔw b'a fɔ khamsatun ko maa duuru don sadisuhum k'u ka maa wɔɔrɔnan kalbuhum o y'u ka wulu ye rajiman o bɛɛ ye kɛrinin de ye bilghaybi ni dogo ye tɛ min kalama yaquluna ngalimenajonw b'a fɔ sab'atun ko wolonfila don wa thaminuhum o dondere sabu o seginna kalbuhum o de y'u ka wulu ye qul a fɔ rabbiya ne ma a'lam ale de ye dɔnnikɛla ye iddatuhum n'o jati ye ma ya'lamuhum maa si t'u dɔn ko nci ni wala tumari kuma ne kungo ko mɔgɔ segin do daminɛ la maa min kɔni taara kulu o kɔnɔ o ye maa wolonfila ye naam wala tumari i kana sɔsɔli ɲɔgɔnya o la illa mira ko sɔsɔli de n'o bangalen don ni ayaw ye wala tastawdi kana maa si kunnafoni ɲini o la kabini o la wala taqulanna kana fɔ fɛn dɔ ma ko ne ye o kɛbaa ye sini ko ne ala y'a kanu kana fɔ ko bɛ fɛn fɛn kɛ sini ka sɔrɔ ni ala ma kanu kana i k'a fɔ fo ni ala sɔnna a ma i k'a fɔ de ko ni ala sɔnna a ma moriw a kana to ka nin nɛgɛ bɔ aw la dɛ insha Allah Inshallah Modu tɛ se fɛn na. ko insha Allah moriw tɛ se fɛn na a kana to insha Allah nɛgɛ ka bɔ a la dɛ Sala ko t'a la. aw fana kana yɛrɛ jɔ a kana yɛrɛ jɔ ala jɔyɔrɔ la dɛ ne ye wulibali ye ni kɔn min kɛ o bɛ kɛ awa kan'i yɛrɛ jɔ ala jɔyɔrɔ la moriya tɛ foyi ye fo hamina ko caman bɛ yɛrɛ la a dɔw ɲɛnabɔra dɔw ma ɲɛnabɔ ne maa min ser'i ma i ka dugawu kɛ a ye a tigi y'i jigiya i ni ala cɛ ka surun i ka dugawu bɛ sɔn ka jaabi ka tɛmɛ ale kan i b'ale ka hami de ta ka fara i yɛrɛ ta ninnu kan ka dugawu kɛ k'a bɛɛ ɲini ala kelen fɛ ni min ye ala ja wagati min a b'o jaabi n'a ye ala ja a b'e ta in jaabi n'a ye ala ja min y'a kungo f'i ye a b'o ta jaabi wala a y'a yɛrɛ jɔ o jɔyɔrɔ de la ka ko nin ye moriba ye ko n'a ko min ko a tɛ wuli a tɛ yɛlɛma walima n'a ye a da don fɛn fɛn la ni fana a ma sɔn ayi ka n'i yɛrɛ jɔ o jɔyɔrɔ la i ye jɔnni de ye i b'a ɲini ala de fɛ ni ala sɔn ni ban bɛ ala de bolo o tɛ danfɛnsi bolo o tɛ kira bolo a tɛ malika bolo a tɛ waliju bolo a tɛ maa wɛrɛ bolo a bɛ ala kelen pewu de bolo voilà fo moriw ka o yɔrɔ de fɔ mɔgɔw ye ka jɛya ni min bɛ i dɛmɛ o kɔnɔna na a k'i dɛmɛ ni min yɛrɛ fana t'a ka wari d'i ma o kɔnɔna na a k'a to yen gɛrɛsɛgɛ bɛ ala de bolo dɛ kana namara kɛ kana janfa kɛ kana kalabantiya kɛ ka mɔgɔw ka wari minɛ k'a dun ayi o tɛ se ka ɲɛ o kana mɔgɔw ka wari minɛ ni nkalon ye i tɛ se foyi la ala de bɛ se i b'a jira ala la de n'a sɔnna minnu ye kafiru fana ye n'olu b'a fɔ ko ala sɔnna ala ma sɔn yɛrɛ nɛgɛlaw de ye olu ye sanastadrijuhum ala ko a bɛ maa minnu nɛgɛ nɛgɛ tuma dɔ la i bɛ kuma jugu fɔ ko ala sɔnna a ma sɔn a bɛ tila k'a kɛ yɛrɛ nɛgɛlaw don n'o tɛ maa si tɛ se ka ala karawa e ka boli e n'i ka bolini tɛ se ka foyi kɛ ni ala ma sɔn min kɛli ma a kumana a kana to insha Allah nɛgɛ ka bɔ aw la ni fɛn fɛn fɔra aw ye a b'a ko insha Allah ni ala sɔnna ma ka wuli ka se mɔgɔw ma karisa dugawu kɛ n ye nka nin gungo in na dɔnnikɛla si tɛ diɲɛ kɔnɔ min y'o bali ni min y'a bali ka mɔgɔw nɛni a m'a ta kalan kɔnɔ dɛ a y'a ta yɔrɔ min a k'o fɔ aw ye voilà parce que wahayi jigiyɔrɔ caman t'a la koyi wahayi jigira alakira de kan sallallahu alaihi wa sallam dɔnnikɛlaw bɛ ka kuma ni o de ye ni min wulila o b'a yɛrɛ ta fɔ aw ye k'a kɛ komi n'a fɔ ka yɔrɔ lagosi ka mɔgɔ n'o ye nkalon de ye o tɛ nkalon de ye alakira yɛrɛ ye dugawu ɲini mantonw fɛ n'o fɔ a ye siɲɛ caman mɔgɔ bɛ ma dugawu ɲini fɛn fɛ maa bɛ dɛmɛ ɲini maa fɛ k'a sɔrɔ e yɛrɛ b'a sanfɛ dɛ e ka fisa n'a yɛrɛ alakira ko jɔyɔrɔ dɔ bɛ ala bolo kiyama jɔ dɔ na ko maqamul mahmud ko ne b'a ɲini aw fɛ a ka dugawu kɛ n ye a ka sali n kan yalasa ne na jɔ o jɔyɔrɔ in na
kira o ɲina ka manton fɛ Umar ibn al-Khattabi ana ni sara ala kira la sallallahu alaihi wasallam ko an bɛna taa umra la a ko Umaru kana ɲina ko i ka duwawu la n'i taara i bɛ duwawu kɛ n ye ala ka fo Muslim ka hadisi a b'o kɔnɔna na ko ala kira sallallahu alaihi wasallam a ko Uwaisul Qarani a ye o kibaruya fɔ Umar ibn al-Khattab ɲɛ k'a fɔ ko cɛ dɔ bɛ na n'a kun ye ala deli ka ala kira ye kabila ba fila fɔ n'a kun ye ala deli ko ala ka yafa kabila ba fila bɛɛ lajɛlen ma ko ala kun bɛ yafa a bɛɛ ma ko n'o ye fɛn fɛn fɔ ala ye ko ala b'a jaabi Uwaisul Qarani a bɛ o kalama donc ka mɔgɔ duwawu ɲini mɔgɔ fɛ ala kira y'a lasu k'an bila o kan nka an kɔni b'a ɲini min ɲini o mɔgɔw fɛ u ka a dɔn k'a fɔ k'u ye ala ka jɔnniw dɔ de ye voilà se t'u ye dabali t'u ye se bɛ ala kelen pewu de ala kelen pe de ta y'a ka ko ye naam bisimilayi e k'i ma ko fɔ ni ɲinana wa ko inshallah ne bɛ nin kɛ sini inshallah nin bɛ ɲɛ inshallah nin bɛ kɛ tan nɔ a banna nam e k'a fɔ a bɛ se ka bɛn ne ma kan kanda kana fɛn ma min ka surun ka tɛmɛ nin kan kana la kaafi dunko mɛnna u ka kulu wo la 300 sanw na o ye jirili kɛ 9 la shamsiya ye 300 ye kamariya ye 309 ye san 30 o san 30 san kelen bi dɔn nam barika sabu kɛ a koma b'a kalama tile 11 ɲɔgɔn b'u ni ɲɔgɔn cɛ quoi o tile 11 min b'u ni ɲɔgɔn cɛ o différence de ye nin ye san 100 o bɛ san 3 san 33 san 33 kɛmɛ bɛ san 3 de ma 200 o bɛ san 6 ma 300 o bɛ bɛn san 9 ma san 33 o san 33 yɛlɛma bɛ dɔ la singalo a bɛ yɛlɛma ka na nɔkɔrɔ la san 33 n'a sɔrɔ maa min si ye san 33 bɔ i b'a sɔrɔ wala ni a y'a sɔrɔ normalement i si bɛ san 40 san 50 bɔ i b'a sɔrɔ o tigilamaa ye singalo sun waati bɛɛ lajɛlen na i y'a sun fonɛnɛ na k'a sun samiya la k'a sun tilema la tuma dɔ la an bɛ tila singalo la k'a sɔrɔ samiya ma don tuma dɔ la an bɛ tila sɛnɛ na k'a sɔrɔ singalo ma se tuma dɔ la singalo bɛ bɛn ɲɔtigɛ waati ma tuma dɔ la an bɛ tila ɲɔtigɛ la k'a sɔrɔ singalo ma se a bɛ telin o cogo de la a bɛ telin a bɛ san bɛɛ lajɛlen munumunu dati min kɔnɔ o ye san 33 de nam o de kosɔn ko wa zidadu tisan qul e k'a fɔ Allahu Ta'ala ale de ye dɔnnikɛla ye ni fɛn ye n'u y'o kɛ sankolo ka ko dogolen b'ale bolo ani dugumakolo ka dogolen b'ale de kɔnɔ fɛnba de ye mɛnni kɛ ni Allahu Ta'ala ye fɛnba de ye yeli kɛ ni Ala ye fɛnba de ye mɛnni kɛ n'a ye besilibaga tɛ sankolo dunkew ni dugukolo dunkew ye n'a ma kɛ ni Allahu Ta'ala ko bɛ se ka maa dɛmɛ Ala tɛ danfɛn si jɛɲɔgɔnya a ka kiri la sabu Ala karilen bɛ ka bɔ danfɛn bɛɛ lajɛlen ma nam e ka fɛn kalan n'u ye wa ye kan'i ma kabini maga kitabu la falennibaga tɛ Ala ka kɛlɛmaw ye e tɛ sinsin yɔrɔ sɔrɔ n'a ma kɛ ni Ala ye e k'i yɛrɛ lasabali ka fara mɔgɔw kan maa minnu bɛ u ma wele ni sɔgɔmadani ye ani wuladani ye u bɛ
bɛ ala yɛrɛ jaati ɲini ولا تعد عيناك ɲɛw kana tɛmɛ ka bɔ olu ma تريد زينة الحياة i bɛ ɲɛnamaya ka masiri de ɲini الدنيا n'o kun t'a ka surun ولا تطع من kana mɔgɔ bato أغفلنا قلبه n'an y'o dusukun laɲini عن ذكرنا ka bɔ an ka kɔfɔli ma واتبع هواه n'a y'a ni dɔngɔ labato وكان أمره a ka ko kɛra فرطا dantɛmɛ وقل nin jiginna ahali sufati de la jama do kabini ala dunkew la u tigɛra alabato kama maa minnu y'u ka kow ɲɛsin alabato ma ala ye a ka kira yamariya ko a k'a yɛrɛ muɲu k'a yɛrɛ la sabali ka fara olu de kan bari olu jɛna fɛn bɛɛ kɔ fɔ ala kɔ u tɛ baara kɛ na wari ɲini kama gɛrɛsɛgɛ ɲini kama komi tɔw bɛ baara kɛ cogo min u jɛna baara ko ko ɲɛsin alakira ma sallallahu alaihi wa sallam mana ala ko wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum o kumana a bɛ an fana kan tuma min n'an bɛ nin n'a ɲɔgɔnnaw ye n'an b'a fɔ olu ma ko alimajazib ubiyɛn an b'a fɔ o ma ko waliju wala ala ka waliyu olu inqata'u li ibadatillah u tigɛra ala bato kama an alla nahtakrahum an kana jula de sufiya minnu ni ala fana jarabi n'a ɲɔgɔnnaw ye k'u ka kow bi ala ko ma an kana u jɔmaya wala nuqallila min sha'nihim an kana dɔgɔyali kɛ n'u ye ayi an kana tuhuma de لأن الله تعالى جعلهم موازين للتكامل في الكون ala ye nun de kɛ balanzɛnw ye dafa-dafali ye danfɛnw na ذلك أن صاحب الدنيا الذي إن يغمس فيها وعاش لها وباع دينه من أجل دنياه حينما يرى هذا العابد قد نفض يديه من الدنيا وألقاها وراء ظهره وراها يستند إلى حائط المسجد تمددا رجلا لا تعنيه أمور الدنيا بما فيها ni eko ko jien enyi te foyi la fo jien e ka ala ko jien do i ka diine ko jien do i ka lahara ko jien do i ka lamagalamali bee lajɛlen ye jien ni e ni n'a ɲɔgɔnnaw ye ninnu mako foyi tɛ jien la foyi n ko a dɔ tun bɛ yen nɔ Fudayl ibn Iyad olu ka waatiw la masakɛ min tun bɛ yen nɔ masakɛ in ko a kun bɛ wuli ka se karamɔgɔw de ma n'i y'a ye masakɛ bɛ karamɔgɔ yɔrɔ dɔ la dɔrɔn masakɛ kun tɛ taa maa si yɔrɔ la ni karamɔgɔ tɛ a kun bɛ se karamɔgɔ ma n'a sera karamɔgɔ min ma o karamɔgɔ in b'a wuli ka godon ka wuli ka bonya k'a ɲɛsin a ma ni bonya si bɛɛ lajɛlen ye k'a bisimila don dɔ la masakɛ ko tiɲɛ yɛrɛ la ala ko nege bɔra ale la ala ko ti ka ale sikalen b'a yɛrɛ la dɔɔnin quoi a dusukun tɛ ten kosɛbɛ ala ko la a wulila a sera karamɔgɔ fɔlɔ ma ko a taama ɲɔgɔn ma ko rabi ko an ka taa karamɔgɔ dɔ fɛ yen a k'an wajure ka ala ko don an dusukun na a tora karamɔgɔ fɔlɔ min fɛ masakɛ i tun bɛ n wele e yɛrɛ de nana i tun bɛ n wele kun tɛ se yɛrɛ ka nali la bisimila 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 o wulila a y'a yɛrɛ ka sigiyɔrɔ d'a ma a ko ne sekalen bɛ n yɛrɛ la n ka ko la n ka ko man diya kosɛbɛ ala ko dɔgɔyara an bolo dɔɔnin a ko foyi t'i la foyi t'i la i ka walahi ka ɲi jigi min yɛrɛ tugu dugu in kɔnɔ o tɛ wasa de wa foyi tɛ e ni arijana don cɛ ni saya tɛ ko a diyara n ye ko kɔni juru t'i la dɛ kalandenw ka ca dépensew ka ca foyi tɛ ne bolo kɔni wari hakɛ min bɛ ne kan yɛrɛ n tɛ se k'a fɔ yan a ko ka cɛ taamajɔ ma ko dɔbɔ ka d'a ma o ye wari kasabi babo ka koli d'a ma fa bɛ yɛlɛ a yɛrɛ wulila a b'a ka taa masakɛ bila sira hali a ma samara don
masakɛ bɔla ale fɛ na ko n fari ma foni kan a ko yɛlɛ karamɔgɔ wɛrɛ ti yan ko dɔ bɛ yen fɛ o t'a dɔn fana yɔrɔ la cogo kelen de don bon tora minnu na fo nana se Fudali ibn Iyad ma a y'a sɔrɔ su yɛrɛ kɔra ka ban a y'a sɔrɔ u bɛ nafila la u nana a bɛ foli kɛ denmisɛnw nana f'a ye ko masakɛ b'i kɔ masakɛ ci muso la bɛ kɛ nafila la u sigira a ma surunya la ten a m'a ka nafila teliya a m'a yɛlɛma a dun b'a dɔn ko jamana ka président de sigilen filɛ nin a y'a ka nafila to a cogo la a m'a sumaya a m'a teliya n'a ye salam bila arakan fila la a bɛ wuli ka arakan fila wɛrɛ daminɛ n'a ye salam bila arakan fila la a bɛ wuli ka arakan fila wɛrɛ daminɛ fo k'a sɛgɛn a tilalen sakasali la a yɛlɛma a ko yala kɛra di ko an nana bɔ ye de ko kana bɔ ne ye bon fitinin min b'a bolo lanba min b'a bolo a taara a gɛrɛla ka to lanba a y'a faga ko yala mun don a ko ne ye layiru ta ni Ala cɛ ni lanba in yelen n tɛ foyi k'a la ni Ala ko tɛ bon sisan nɔ aw ye diɲɛ mɔgɔw de ye an bɛna don diɲɛ ko de la o de kosɔn n ye n ka lanba faga a dɔn a ma diya koyi masakɛ ko komi awa n dusu de tiɲɛna Ala ko bɛ ka dɔgɔya n bolo dɔɔnin a ko ni Ala kama dɔgɔya e bolo a bɛ dɔgɔya jɔnni bolo aw ye fangani sɔrɔ aw ɲɛna ko aw yɛrɛ de ye Ala ye a bɛ ka fantanw tɔɲɔ fan bɛɛ fɛ n'i ma segin i kɔ i bɛ cogo min k'a dabila i fa ni mɔkɛ taara jahanama yɔrɔ min fana b'u sɔrɔ yen a kulola fo k'a bin duguma ko hinɛ la ko e ni ɲɔgɔnna de yala ka bɔ kirin na ani min bɛ ɲɔgɔn fɛ a ye tafu ko fana la ko neni ko dɔgɔya ko aw de bɛ ka tiɲɛ fo masakɛ bɛ yɛrɛ a bolo masakɛ pɔrɔtɔlen a ko yala juru b'i la a ko e jo don wulibali ne ye n ka temps perdre ka e bilasira e ko yala juru bɛ ne la taa juru tɛ ne la Ala de ka juru bɛ ne la ne ma tila o sarali la fɔlɔ a ko ni ko i ka karamɔgɔ jira n na i bɛ to ka fɔlɔ ninnu de la sa ne ni da ka fisa o karamɔgɔ kan ka jɔ o jɔyɔrɔ de la nka sisan ta ninnu kɔni a ka gɛlɛn an bɛ karamɔgɔ min dɔn an ka dugukolo kan bi n'an bɛ se ka ni misaliya d'a ma o ye Muhammed Ould Cheikh Ahmad rahimahullah ale kelen pewu an b'ale dɔn ale bɛ ten dɛ ale bɛ n jɔyɔrɔ la ale bɛ n jɔyɔrɔ la don dɔ la a y'i to a ka mawuludi kɛnɛ kan a y'a sɔrɔ min bɛ an ka peresidenya la ATT o de tun ye peresidan ye ATT ka cidenw bɛ yen a ka enquêtekɛlaw ne yɛrɛ n'a tun bɛ ɲɔgɔn kan i y'a faamu o cɛ in heure o heure a bɛ ATT wele u bɛ tulonkɛ komi i n'a fɔ i ni sinankun bɛ tulonkɛ cogo min mais fɛn fɛn bɛ kɛ ne kan a b'a bɛɛ fɔ a ye a b'a bɛɛ fɔ a ye bon Buye ye kuma daminɛ yɔrɔ min a ye téléphone bɔ k'a bila direct la Buye ye ATT neni ka faamuw kolen to a la a y'a ba neni min don a y'a neni ka dɔgɔya k'u kan k'a minɛ de ka bɔ palais k'a ji ka bɔ yen awɔ minnu bɛ politique dɔn f'olu bi sigilen bɛ yɛrɛ yɛrɛ kalandenw na mais fɛn tɛ o a ma patiti ma foyi k'a la a bɛ wari d'a ma a bɛ wuli a bɛ se a b'a bonya si bɛɛ lajɛlen na mais ko a ye code voté mun na ka jamana ka constitution falen ka silamɛw contrôler ko a y'o kɛ ka da mun kan kelen y'o de ayiwa bon an bɛ Ala deli olu n'a ɲɔgɔnna Ala k'o mɛn an kunna an bolo yan nɔ Ala k'o mɛn an kunna alhamdulillah an bɛ an karamɔgɔ Mahamudu Diko an b'a fɔ hali o don a den min fatura Buye den dɔ fatura o don IBK taara Mahamudu Diko yɛrɛ fana taara ka taa fɔli bila la bon olu ye nafa min ɲɛ anw ye an ka diɲɛlatigɛ la ani u kɛra misaliya ɲuman min ye an ye an da tɛ se ka fɔ o de kosɔn ni karamɔgɔ dɔw sigira yan nɔ k'a fɔ a b'olu kɔrɔma tigɛ a b'olu neni k'o ye tafsiri ye k'o ye kuranɛ ye Ala ka kuranɛ tɛ
ala ka qur'ana te shana amala na ka bone uneni abada ala ka qur'ana o te qur'ana o tige ni dungo batula de ko te qur'ana ni qur'ana gondo ka fo ma min tugura nungo ki boneni ay bismillah egafo nam tiɲɛ bɔra amadu mɔgɔ min n'a y'o tigila mɔgɔ ja o ka limaniya mɔgɔ min n'a y'i ja kafiriya diɲɛ kɔni aba min kan ka fɔ fɔra tiɲɛ donna nkalon donna n'a ye min ja limaniya n'a y'i ja kafiriya babali don inna أعددنا نارا an yi tasuma labɛn للظالمين dɔnnikɛlaw ye هذا سرادقها a tasuma so lamelekɛra بهم n'u ye إن يستغيثوا dɛmɛ ɲini يغاثوا u b'u tulomage walima u b'u min n'u ye ji ɲini u b'u min بماء ni ji ye كالمول komi n'a fɔ tulu yelele يسوي o الوجوه bɛ ɲɛdaw jeni بئس الشراب mɛ ni ji cana وساءت jahanama yɛrɛ cana مرتفقا lafiya yɔrɔ ye إن الذين ne ka hinɛ yɔrɔ ani ka nɔngɔmaya yɔrɔ n'o taara bɛn tasuma de ma a ma ɲɛ dɛ n'an maa minnu آمنوا n'alo limaniyara وعملوا الصالحات ka ɲuman baara إنا anw لا نضيع أجر من anw tɛ mɔgɔw ka sara labila أحسن maa min ye ɲani kɛ عملا baara la أولئك o tigilamɔgɔ لهم جنات عدن sigili kɛ arijana so bolo ye تجري الأنهار ka fɔlɔ bɛ boli من تحتهم o jikɔrɔla la يحلون o b'o masiri فيها arijana in kɔnɔna na من أساور kabini bolo kanna negew la من ذهب kabini sanna ويلبسون u bɛ sirili kɛ ثيابا finiw na خضرا n'o ye fini binkɛnɛnamaw ye من سندس kabini harire ɲɛ kumaba la harire ɲɛ misɛn na ويستبرق ani harire ɲɛ kumaba la fali n'a gese متكئين nɔngɔmayabaga de y'u ye a kɔnɔna na على الأرائك liwu kan نعم الثواب baraji ɲana n'o ye arijɛnɛ ye وحسنت arijana ɲanako ye مرتفقا lafiya yɔrɔ ye واضرب مثلا e ka ntalen da لهم kafiriw ni limaniya jɔnw ye رجلين cɛ fila la جعلنا جنتين an ye nakɔ fila kɛ لأحدهما o dɔ la kelen n'o ye kafiri ye من أعناب kabini inabiw la n'o ye reze ye wa fafanahuma an y'o lameleke بالنخيل ni ntamariw ye وجعلنا زرعا an ye sɛnɛkɛfɛn kɛ بينهما o ntamariju ninnu ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ balo la كلتا الجنتين nakɔ fila in bɛɛ lajɛlen أتت a أكلها y'a den di ولم تظلم a شيئا ma foyi nagase kabini o la maa fila gundo kun jɛlen bɛ ba segin ɲɔgɔn la wari sanu na u fa fatura ka t'u bolo i k'a dɔn k'a fɔ banan dira nin ma banan di nin ma don ye dugukolo san ni mutukali ba kelen ye jɛɲɔgɔn fana ale ye o kumana a ko n jɛɲɔgɔn ye dugukolo san ni mutukali ba kelen ye ne fana bɛ dugukolo san e bolo arijɛnɛ na ni mutukali ba kelen ye ale y'o sadakati k'a di fantanw ma ka wari bɛɛ lajɛlen don a dɔnyɔrɔ la o kɔfɛ nin don ye du san i ba kelen ye a ko ala karisa ye du san ni ba kelen ye ne fana bɛ du san e bolo arijɛnɛ na ni ba kelen ye a y'a sadakati o kɔfɛ don ye muso furu ka ba kelen de pase a kan o kɔfɛ a ko ala ne bɛ muso ɲini ka t'i ma e bolo hurul ayiniw la ni ba kelen ye a y'o fana sadakati o kɔfɛ nin don ye xirimalibagaw san ani sokɔnɔminɛnw ni mutukali ba kelen ye a ko ala nin ye xirimalibagaw ni sokɔnɔminɛnw san ni mutukali ba kelen ne fana b'o ɲɔgɔn san e bolo arijɛnɛ na ni ba kelen ye a y'o sadakati ale y'a ka wari bɛɛ sadakati ɔ fantanya nana a sɔrɔ
de koro nama awari masura bolo ko ne bina nderge ma adola aka fendo dima anga silamala ati nyini fe kan mbekeo ami be nyini fe dron tlani sabana ibo de alama ma to ibika jin ko nyini noy do ko nyini do ngani mi nyeni nge lu disukunya kala silenye ala tanu kadaka ale sigiral ninga sara la sa ko ni ninte mentolo sera na temen kuma sera abe wuli ga kumbe kan aga hamena ko fai aya ke ko chugola akwanye na flot la mame take chugodi ko ne inda de alam ako yala muna ako nyi la hala du de sanai ako ele dale mo ko la ta fente ne bolo ga dimo bismillah tani jannatayn nawo fila imbela jele atadkiluha aya girdende walam tadlim shay'an ama foi nagase kaminala fajarna nahran anye ko folonci khilalahuma na onnun jemanjela kana sumrun jirideun gera abolo qala ago sahibihi ajinyol limana jomma wa huwa kasro ale hawiruhu abiga woso nyogonya ana ne aktharu ne de gacha minka kademe egan malan nafolo ye wa azzu ne de ga bon nafaran jamagulu ye kademe egan wa dakhala jannatahu adona ga naola wa huwa kasro nawi kasro ale ndoni gelado li nafsihi ayre kunye ga bangala ga hage diala qala ago ma azun ne da bisgiya bile an tabida hazi ninga ban barabara ma azun sa ne garant la gaba ne re de qiyama sanga in bisgiya qaimatan jobaye wa urdidu hali na gera chenu ne lasagi ila rabbi kadam mama la ajidanna khayran mina hinzuro min ganyi minhuma kademina onnunga yele mayroye qala sahibu ajenyongo lahu ama wa huwa kazuro jenyoyi hawiruhu obala ka jabide kafarta yala kafiri ala dewa allazi ni masaye khalaqaka masa minyida min turab kamini bugurila thumma kasangi min nutfatin kamini manila thumma bari fada madara bugurila dara kamini manila thumma kasangi sawwaka au masa nyi iddaki dakinye rajulan kigeche lakinna nga huwa akmana ngambe min fi huwa nika botufi odi allah wi rabbi allah ne mai wala ushriku ne de dan vensi jinyonya ni mai walaula inta ina goli ka fowa tumami ni dona iganna wala ma sha Allah ala mana min ganu de niye seti jonye kwana ala de ni kabara fen vele ganga ni ndi foita soro hera doro ni basa hal ni doni ere ganna wala ba ma sha Allah la quwwata illa billah nam intarani mene aqalla konne de ka dogo minka ka deme eka malan nafolo ye waladan ani denye asa rabbi abise ka bene ma yutiyani agane son khairan fenye min gafsa min jannatika ka deme ka naoga rusulahu subhanahu abe belekiseji alayha aga ka bosambi ka sambiren jigaga tusbiha abe laban sa'idan wala ye salqan ajalan nugule wala jibi laban ajale walan tastatiya aetna se aye nyiminiye uhita uyela melekerike sumurihi n'ale ka jiridenw ye k'a bɛ can asba ale labana yuqallibu kaffayhi a b'a bɔ tɛgɛ fara yɛlɛma ma fɛn kan anfaqa n'a y'o depase fiha n'aw na wa hiya k'a sɔrɔ n'aw yɛrɛ khawiyatun a binnen do ala urushiha a biliw kan wa yaqulu a b'a fɔ ya laitani yaa ne natara ko ye mushrik hali n kun kana danfɛn si jɛɲɔgɔnya rabbiya k'o filankafoya ni ma ye walam takun fi'atun jama ma kɛ lahu kafirike ye yansurunahu n'olu b'a dɛmɛ dunillahi n'a ma kɛ n'ala ye ma kana ale yɛrɛ ma kɛ muntasiran yɛrɛ dɛmɛbaa ye hunalika
yenino الولاية besili konye لله o be Allah Ta'ala de bolon الحق ala min ye masa sabatilen ye هو ale Allah Ta'ala ye خير ale de kaɲi ثوابا baraji ye خير ale de kaɲi عقبا ko laban ye ضرب مثل الحياة i ka ɲɛnamaya ka dalen da i ka mɔgɔw ye الدنيا n'o ye kuntala ka surun كماء a bi komi i n'a fɔ ji de أنزلنا n'an ye ji in jigin من السماء ka bɔ sanfɛ فاختلط نبات الأرض n b'a dɔn habata kun tɛ yan han aya de dugukolo falenfɛn ɲagamina n'o ji in sababu ye فأصبح a labana هشيما muɲumuɲufɛn ye fiɲɛw b'a suru كان الله Allah Ta'ala kɛra قادرا sebaa ye على كل fɛn شيء bɛɛ lajɛlen kan المال nafolo والبنون ani denkew زينة o الحياة ye ɲɛnamaya ka masiri de ye الدنيا n'o kun taara ka suru والباقيات tolenw الصالحات n'olu ka ɲi خير olu de ka fisa عند ربك e mayɔrɔ baraji ye خير olu de ka ɲi عملا garanti ye ani jigidayɔrɔ ye ويوم subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ni baqiyatu salihatu nunun de arjana ka jiri turlo yi alakira yelene aka sana yelela ninde foraye ibrahim ende foy ku ka chali ki arjana jiri turlena salatu tasabihi akeli kan nana hadise kono hadise don gela we kala turu ala o koson ka barake nay fonata la kan o jumaye subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah wallahu akbar ibe araka nani de sali araka nani abibe nin siye keme sabade ma arakan i ka dɔn k'a fɔ 75 o de bi kɛ arakan bɛɛ lajɛlen na arakan siɲɛ 75 i jɔlen 15 n'i ye kunbɛlɛnkuru minɛ 10 n'i wulila ka jɔn 10 o tɛ 20 ye o tɛ 30 ye o joli ni i jɔlen 15 n'i ye kunbɛlɛnkuru minɛ 10 n'i wulila ka jɔ 75 ni ten duro 10 ni wula ka sigi 10 ni ten duro 10 ni wula ka sigi 10 a banna jalsatu istiraha be ale arakan bɛɛ lajɛlen na n'a ye jaabi salam bila arakan fila arakan bila i bɛ salam i bɛ fara ɲɔgɔn kan ji bɛ kɛ o fana da hadise da ye fo arakan naani de don arakan naani hadise salen minnu y'a kɛ da i fɔ olu ma faamu de olu y'a ye parce que hadise ko fana b'o cogo min i b'a sɔrɔ a ma sa e bolo mais sahara ne bolo an kɔni condition minnu b'a la ani mɔgɔ minnu y'a lakali an ka sɛgɛsɛgɛliw la an y'a sɔrɔ o salen don awɔ hadise salen don a riwaya dɔ bɛ yen dayifu mɔgɔ dayifu de b'o la nka mais riwaya dɔ bɛ yen nɔ o salen don ne ka karamɔgɔya kala dayifu fan fɛ i b'a kɛ dayifu voilà o cogoya de la o de dɔrɔn kɛlɛ a salen de don ala sana a bɛ kalan i bɛ alifatiha kalan ka suran kalan ni tilala o la tuma min bɛ sɔrɔ ka suran ala ye ninnu kɛ naam ويوم siɲɛ 15 joli ninnu bɛɛ i b'olu bɛ kɛ siɲɛ 15 ye laɲini ye de arakan siɲɛ 75 arakan bɛɛ naam ويوم i ka dɔn ta se يسير n'an الجبال bɛ kuluw la tagama وترى الأرض e bɛ dugukolo ye بارزة a banganen kɛnɛ kan وحشرناهم foyi t'a kan an ye danfɛn fara ɲɔgɔn kan silamɛw ni kafiriw ولم نغادر أحدا an ma maa si to منهم kaminɛw la
وأوردوا u ye danfɛnw jira إلى ربك i ma la صفا a raana لقد جئتمونا a bada nana ma كما komi i n'a fɔ cogo min خلقناكم n'an y'aw da أول مرة siɲɛ fɔlɔ la بل a kelenw dɔ a senangɔlɔnw dɔ o kuma na a farilangɔlɔnw dɔ a bolokobaliw dɔ n'an بل u ko kun ne nagarilibaw ma bila زعمتم aw y'a kumalankolon fɔ de أن لن نجعل موعدا k'a fɔ an tɛ jigida maw'idan an tɛ layiru kɛ لكم a ye kunnin kama ووضع u ye الكتاب kitabu dɔ bolo la وترى المجرمين limanajon ta dira a ma kini bolo fɛ kafiri ta dira a ma numan bolo fɛ ka bɔ a koyan fan fɛ naam e bɛ junubikɛlaw ye مشفقين kafiru ye siranbaga ye مما fɛn ye n'o bɛ kitabu in kɔnɔ يقولون bari dose man ɲi o b'a fɔ يا ويلتنا ya an ka bɔnɛ bɛ ما لهذا mun الكتاب de bɛ nin kitabu in ye لا يغادر n'a ti صغيرة dɔgɔmanin to ولا كبيرة wala bɔnba ko k'a jate وجدوا ما u ye fɛn bɛɛ lajɛlen sɔrɔ عملوا n'u y'o baara قادرا bila fɛn ye kɛnɛ kan ولا يظلم e ma ربك tentonin kɛ أحدا maa si la وإذ e ka to ma taga si قلنا n'an ko للملائكة malikaw ma اسجدوا a ye sujudu bi لآدم adama ye فسجدوا u ye sujudu bi إلا fo إبليس ibilisa كان ale kɛra الجن jinɛw dɔ de وسوى a yaadala عن أمر ربه ka ban ma ka yamaruya ma ka bɔ batu kɔnɔ أفتتخذون yala o bɛɛ la aw bɛ ale sɔmina wa a n'a denw أولياء teriw ye من دونه n'aw ma kɛ n'ala ye وهم k'a sɔrɔ a ma kɛ ni ne ye nam olu عدوا ye jugu de ye aw ye وبئس بدلا babisa iblisu tiɲɛna للظالمين dɔnnikɛlaw ye badala falen ye ما أسهدكم n'i y'a labila ka ibilisa ta ko tiɲɛni bolo dɛ a ma ɲɛ dɛ ما أسهدكم ne yɛrɛ malo seereya السماوات sankolo dali la والأرض ani dugumakolo dali la ولا خلق wala أنفسهم u yɛrɛw dali la o ma k'u ɲɛna de وما كنا ne ma kɛ متخذ filibantew sɔminaba ye عبدا dɛmɛbagaw ye يوم e ka don ta se يقول don min ni ala b'a fɔ نادوا a ye شركائي jɛɲan wele الذين jɛɲan minnu n'a y'a kumalankolon fɔ دعوهم u y'u wele لم u يستجيبوا ma jaabili kɛ لهم u ye وجعلنا موبقا an ye halakili fɔlɔn kɛ بينهم u n'u ka boliw cɛ ورأى المجرمون junubikɛlaw ye yeli kɛ النار tasuma la u de y'a danganiya ko olu ye a dɔnbagaw ye لم يجدوا o مصرفا ma yɛlɛma yɔrɔ sɔrɔ ka ban ma لقد صرفنا a b'a ta an ye yɛlɛma yɛlɛmali kɛ bangani kama min kuranɛ in kɔnɔ maaw ye من كل مثل kabini ntalen bɛɛ lajɛlen na وكان الإنسان adamaden kafiri kɛra fɛn lasɔn caman ye sɔsɔli la وما منع الناس foyi ma maaw bali أن يؤمنوا u ka limaniya tuma min جاءهم الهدى ni kana nanu ma واستغفروا ka ya ربهم k'u ma yafa deli إلا أن fo ninnu de تأتيهم سنة ala ka laada kanu ma أو يأتيهم العذاب wala laadaba kanu ma ɲɛsinba ye وما نرسل المرسلين an ma ciraw ci إلا ko مبشرين nisɔndiyabagaw de ومنذرين ani bagabagalibaw ويجادل an t'u ci الذين fiye fo o de kama maaw bɛ soli kɛ كفروا maa minnu kafiriyara بالباطل ni nkalon ye يريدون الحق yalasa u na tiɲɛ don bɔgɔ la به ni o ye واتخذوا آياتي u ye nɛgɛ kuranna a y'o sɔmina وما ani fɛn min أنذروا n'u y'u bagabaga n'o ye عن yele bɔnnafɛn ye ومن maa si ti yen nɔ أظلم min ka ntɔɲɔni ka bɔn ممن ka tɛmɛ mɔgɔw kan ذكر n'o y'a tigilamɔgɔ waaju آيات ربه n'a ma kɛ ayaw ye وأعرض n'a y'i kodi ka bɔ aya ninnu ma ونسي ما n'a ɲinana fɛn kɔ قدمت يداه n'a bolo ye o kan da إنا anw جعلنا أكنة an ye suturalanw kɛ على o قلوبهم dusukun kan
yafqahu u kana na faamu wa waqran an ye fɛn kologirin sori u tulo dingɛw la in tad'u ni e ma n'u wele ka taa kanama wala yahtadu u ti kana idan o kuma fɛ abadan barabara rabbuka e ma al-ghafur ale de ye yafa caman masa ye ذو رحمته hinɛ dunke do لا يؤاخذهم n'a kun ye aw minɛ diɲɛ na بما ni fɛn ye n'a kun y'u minɛ diɲɛ na ni fɛn ye كسبوا n'u y'o baara لعجل a kun bɛ العذاب lazaba teliya u ma بل a bila لهم موعد layidu fɔlen de b'u ye يجد موئلا u tɛ siyɔrɔ sɔrɔ من u دونه n'o cɛ وتلك o القرى dugu ninnu أهلكناهم an ye dugulama ninnu halaki لما tuma min n'u ظلموا ye ntonin kɛ ni kafiriya ye وجعلنا موعدا an ye waati kɛ لمهلكهم dugu ka halakiliw ye e ka tuma ta se قال tuma موسى min ni nabiyulayi musa ko فتاه ka kamalen yushabu ninnu ma أبرهم ne tɛ wuli حتى fo n ka أبلغ se مجمع baji fila ka funyɔrɔ ma البحرين rumɛnw ka baji ni farisaw ka baji kɔrɔyanfan fɛ aw amudiya wala n ka tɛmɛ uba sanjiri ka caman فلما ci bɛ na dɛ musa ye wajuliba de kɛ barisalakaw ko alhamdulilayi rabbil alamin i ka wajuli donna n na a y'a nafa y'a mɔ fili la ne ɲɔgɔn fila kun sɔrɔla dugukolo in kan an bɛɛ tun bɛ lafiya ko dɔɔni don a ye musa ni ko n tɛ dɔɔni bilen e ɲɔgɔn wɛrɛ bɛ diɲɛ na dɔɔni don est ce que ala ye ɲɔgɔn da diɲɛ kɔnɔ min bɛ e bɔ dɔɔni na an bɛ ɲininka ni tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ de ye musa e filɛ ka anw nafa cogo min ka dusukuru in ka bɛɛ lajɛlen ka wasa sɔrɔ a la defo foyi ma sɔrɔ a la e ɲɔgɔn bɛ sɔrɔ diɲɛ na ko ayi ko ale ɲɔgɔn tɛ ala ko e k'i ɲɔgɔn bɛ dɛ k'i ɲɔgɔn bɛ naam فلما a ko le bɛ min a ko e ka baji kɔfɛla ninnu lajɛ man di e taamasiyɛn dɔw fɔ a ye ko a ka o taamasiyɛn batu a bɛna si dɔn naam فلما nin ye de ka hakili di an ma n y'a fɔ a ye cogo min ala tɔgɔ yɔrɔ la ala kɛra yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko ala tɔgɔ ninnu kɔni bɛ yen 99 bɛ yen a ko nka tɔgɔ wɛrɛ bɛ min t'o ye dɛ tɔgɔ wɛrɛ bɛ yen min t'o ye tɔgɔ dɔw bɛ yen ala bɛ se k'a ka jɔn dɔ ladɔnniya o la an t'o dɔn o cogo kelen de dɔn ko ninnu bɛɛ bɛ ten de n'an ko an ye limaniya jɔn ye tiɲɛ don ala k'a sago t'an bolo an ka silamɛya diinɛ a dafalen don a mago tɛ foyi la tiɲɛ don nka ala ɲinina mako bɛ ala ka jɔn ɲumanw na de ayi man aadali waliyan faqad adantuhu bil harb o tɛmɛnen kɔ ala ɲinina mako bɛ diinɛ jɔbagaw maa minnu tilennen bɛ diinɛ kɔnɔ maa minnu bɛ siran ala ɲɛ olu bɛ dusukun ci ni nɔɔrɔ wɛrɛ ye o de ko ala kɛra ko n'i y'u ye u b'i hakili jigin ala la awliya Allah mana fɔ yɔrɔ a b'o de fɔ o kɔrɔ de ko ala kɛra ka manto mako tɛ waliju la i bɛ waliyu la waliyu min ye ala ka maa kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni o ye ala ka mɔgɔ surun ye k'a fɔ manto mako t'o la ko diinɛ dafalen b'an bolo o tɛ dɛ ayi an mako b'a la an ti ɲɛ o ko yɛrɛ wala an ti ɲɛ a ko yɛrɛ awɔ mais k'a fɔ diinɛ dafara o n'o tɛ ɲɔgɔn ye sira la o ye diinɛ dɔ de ye diinɛ tɛ se ka dafa k'o to naam tuma min ni o fila sera wa musa ye kira de ye nabi ɲuman don e ye tiɲɛ dɔn nka o bɛɛ n'a ta a mago bɛ jidili la dɛ a mago bɛ jidili la karamɔgɔ jumɛn bɛ taa ɲɔrɔ waati min a y'a sɔrɔ o durusilen bɛ kuranɛ la alqadi don alimami don dawla muqaddami don ayiwa nka maa kegun ani maa ɲuman o b'a dɔn ko mɔgɔ wɛrɛ b'a ɲɛ diɲɛ n'o sigira naam tuma min
nam balaga ni Musa na atama ɲɔgɔn tera مجمع بينهما baji fila ni ɲɔgɔn cɛ kafuɲɔrɔma نسيا حوتهما ɲina n'u ka jɛgɛ ko فاتخذ سبيله jɛgɛ y'a ka sira mina في البحر baji la سربا wo ye فلما u ɲinana jɛgɛ kɔ jɛgɛ in su de tun b'u bolo ka dumuni de tun ye jɛgɛ in nka baaro hayati ɲɛnamaya ji bɔnnen jɛgɛ kan u kɛlen ka sali ta o ji bɔnnen jɛgɛ kan jɛgɛ senen ka ɲɛnamaya yɔrɔ bɛ ka sin ka awa sira ta a ye sira ta ka ji ala ye ji bali ji ka boli ka nɔ tunu kɔ komi fisɛ mana taama i b'a ye hali avion min bɛ tɛmɛ sanfɛ a nɔ bɛ mɛn kɛnɛjalan kan naam فلما tuma min جاوزا n'u fila tɛmɛna yɔrɔ kofɔlen kan قال Musa ko لفتاه a ka kamalen ma آتنا غداءنا i ka n ka daraka d'an ma لقد لقينا نصبا a b'a ta ɲɛ sɛgɛn bɛ ɲɔgɔn ɲa من سفرنا kabini an ka taama la هذا nin taama in قال a ko أرأيت e ka ne kibaruya إن wala i y'a ye wa i tuma min أوينا n'an y'a ɲɛri ka fo إلى صخرة ka dɔrɔ fara in ma فإني ne نسيت الهدى ɲinana jɛgɛ kɔ وما أنساني foyi ma ne ɲina ko إلا شيطان fo sɛtana أن أذكره hakili ka jigin a la واتخذ سبيله jɛgɛ y'a ka sira mina في البحر baji la عجبا kabako ye قال Musa ko ذلك an dayani jɛgɛ in na ما o de ye fɛn ye كنا ne anw kɛra نبغي n'an b'a ɲini فارتد قصصا faridada u fila seginna على u fila آثارهما nɔ kan قصصا batuli la وجد عبدا u fila ye jɔn من sɔrɔ عبادنا kabini an ka jɔnw na آتيناه jɔn ɲuman don u ye jɔn in sɔrɔ kabini an ka jɔnw na dɔnnikɛlaw ye min fɔ a tɔgɔ la ko khidro o tɛ baasi ye bari aw nana kibaruyaw la naam آتيناه an y'a sɔn رحمة hinɛ la من عندنا ka b'an yɔrɔ وعلمناه an y'a ladɔnniya من لدنا ka b'an yɔrɔ علما. dɔnni na قال موسى caman ko ko nin hinɛ in ko walijuya don ala ka walijuya o de ye hinɛ ye ko hinɛ in tɛ kiraya ye naam قال موسى a y'a sɔrɔ a dalen bɛ a ka saligolo kan k'a ka birifani biri a la ninnu nana a ko salamu aleykum a ko anabi alayka salam a ko yala salamu yan nɔ a ko aleykum salam a kɛra di a ko ne ye musa de a ko n b'i dɔn koyi banisalaka ko musa a ko mun y'i se yan kuma dabɔra o ɲɔgɔn cɛ naam a ko jɔnni de y'a fɔ ye ko ne ye banisiralakaw ka nabi ɲuman ye a ko maa min ye e ladonni ye masa min ye ne yɔrɔ f'i ye o de y'a fɔ n ye naam a ko a baati naam a ko degun kun bɛ e la banisiralakaw la i ka baara ka ca Musa ko a ma ko ne maden ci ka na i ma ko n ka tugu i kɔ ka dɔnni ɲini i fɛ nin ye nabi ɲuman de ye kira don a ka fisa n'a ka jamana maa bɛɛ lajɛlen ye hali a bɛna kalan kɛ min bolo tan nɔ a ka fisa n'a ye mɛ a t'a bali sanfɛ maa o ka dɔnni mina dugumamɔgɔ la o de kosɔn majigi dɔnni ɲinina mako bɛ majigi la kosɛbɛ naam قال موسى Musa ko له a ma هل أتبعك yala ne ka tugu i kɔ wa على أن
nunun sharti kanga تعلمني ikanne la duniya مما kamini donina علمت nu ye ere la duniya ola مرشدا kanana قال parce que ale ere la duniya la de awa doni nam قال ako إنك e musa ye لن تستطيع e ti se معي ka fara ne kan صبرا sabali koro وكيف ka sabali ne ka ko koro i ti so la de waliju olu tɛ mɔgɔ wɛlɛ de ayi mɔgɔw de bɛ u ka kibaruya mɛn ka taa u nɔfɛ n'o tɛ o tɛ mɔgɔ wɛlɛ olu ka taa sira o de ye ni ser'u ma fana u tɛ sin ka i bisimila ten de u b'u ka sariti kan de fɔ i ye bɛ tun ko ni kɔndisɔn min ye u b'o de fɔ n'i yɛrɛ ko k'i sɔnna a banna u bɛ bisimila n'i ma sɔn i bɛ taa awɔ i naani ye n'i taalen a bɛɛ ye kelen ye olu bolo wala olu ka parce que ɲɛ bɛ sama-samali ka n ka jama ka caya awa k'a fɔ a bɛɛ ka laɲini tɛ ko ala batuba ka caya de ayi caman yɛrɛ b'a fɛ de jahanamaden ka caya silamɛw ka capacɛ la u bɛ dɔw ka kuma cogo n'u ka ninkun kɔfilɛ cogo la quoi nka ala jɔn ɲumanw olu ka laɲini ye min ye taa i bɛ se ka se ala ma ka sɔrɔ ne tɛ nka n'i ko i bɛ tugu ne kɔ ne ka sariti ka gɛlɛn voilà naam وكيف cogo jumɛn de la تصبر naam ne bɛ e bɛ sabali على ما fɛn kan لم تهد ne e ma lameleke خبرا naam خبرا dɔnni na به n'o ye قال a ko ستجدني wajibi e bɛna ne sɔrɔ de إن شاء الله ni ala sɔnna ma صابرا sabaliba ye لا أعصي أمرا ne tɛ ɲamara kan soso i ye jɔn ɲuman in a bɛ ka a ka jɛɲɔgɔnya saritiw a bɛ k'o fɔ musa ye tiɲɛ don dɛ aw b'a kalama n'an ko ka sariti wɛrɛ sariti ko min tɛ kuranɛ kɔnɔ walima ni kuranɛ ka taritibu cogo n'o t'a la anw ka jɛw la jɛ o jɛ si tɛ kɛ bi ni sariti kan dɔ t'a la an ka bɛnkan ninnu an ka tɔn minnu n'an b'u dilan an bɛ sariti kan kɛ a bɛɛ lajɛlen na ni maa min bɛ don haut conseil la sisan i b'a sɔrɔ haut conseil o bɛ layiha dɔ de d'i ma a donkan ye o de ye n'i b'a la i b'i yɛrɛ lazimi ni fɛn minnu ye o ye nin ani nin ani nin ani nin de ye n'i bɔra o kɔnɔ bɛɛ gɛlɛya min b'a la ani gɛrɛda min b'a la o bɛ f'i ye o ye baara bɛɛ de ye n'aw bɛ jɛ kɔni k'aw bɛ ko organiser fo a ka condition dɔw de kɛ a la saritikan dɔw de kɛ a la voilà o tɛ bidiya ye dɛ o ye diɲɛ yɛrɛ taacogo de ye adamadenw tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan k'u gomi fiyewu fo saritikan dɔ de ka ye aw ni ɲɔgɔn cɛ an ka jɛ sariti nin de ye ni nin daɲɛna dɔrɔn o kuma jigi tɛ ne la an bɛ fara voilà maa si kana fɔ a bɛ mɔgɔ lagosi ko bari ko a bɛ jɛ de kɔnɔ ko sariti dɔ bɛ yen awa non na kan kanu an kanu kɛ ni e t'o fɛ o jɛ in fɛ dɔrɔn to yen mais k'a fɔ i bɛ saritikan in kɔni lagosi bi bɛnkan bɛɛ lajɛlen saritikan b'a bɛɛ la a y'a jira a la ko e ka taabolo tɛ ne ka taabolo ye ne ka dɔnni taara kɛsu min kɔnɔ tayɔrɔ min ani ka dɔnni taara tayɔrɔ min o tɛ kelen ye i bɛna taabolo dɔ ye ne la e tɛ se ka mun ye o kɔrɔ an ye a waliju dɔw kibaruya min ala ka maa ɲuman dɔw bɛ yen ni kalanden min nɔrɔl'o la k'a bɛ tugu o kɔ pour u kana temps perdre a tigi bolo o bɛ se ka ko dɔ kɛ min bɛ kalanden fara o la e b'a fɔ k'u ye sariya fɔ ɲɔgɔn e bɛ gidi n'o ye de nka i bɛ taa sɔrɔ ko hakika la e de mago sara n'o tɛ olu ma sariya fɔ ɲɔgɔn awɔ a karamɔgɔ dɔ bɛ yen nɔ
awa kalanden do delle ka nora la ko e ti se kan ne ka kalanden muñu do e a ko bisi ko karamo ko ni ne ko ne bisere do la e dimsen dum ko na dimine bag me dimsen ko no a dimsen mina do non dimsen so ko no asoro saga sirle ma bolo so ko no kalanden to kalam ako dimsen gana ko kalanden ga dimsen mina kana kalanden dimsen mina kana adunan dimsen so ko no ha kada saga kantige ha saga in joli dona ale ka bolo ni muru ni adolkula asenanga boga na jo ko kala ne ma konyi mo fa konya kanti ko kana fo mai de karamo mani mati je ma fa la de ma fa go ni ai ni enda to atara kuma na wele tara ka ta fa mo ya karamo kam fa mo na soro demsen sigileme karamo ke koro saga kanti geleno ko la geradi ako yara mu ako nim darafu ko fendo kira da yanu ko awni do tamasela yan ki ba sura ma fam kala na yire nyana jo ya kumbiri ka boli ka ta ani karamo chechen o chokola anyo were kira defana nyina anyina mina ka bla flengo no ka lefeti ko andala ako eko ibisa gundo mara ko ke ibisa kalfa mara ko ako bo tani ni flenye kata di ngoro ke mabini ro a flen siga kuna sele strache majala ako ni flenye re ka fege jogo minta ko mbenna ne wo fo gan kata ni fo ni ro jona ay don dama ko iba sur karamo gundo de bala ko ngana laje ani akenye ay sra fara ka fulen jigi ka lefe bo fulen dala nyina pana gabo aya genga desa masro fana kera amasa ngada karamo bile kera ne karamo je chene ni sera ka munyu ko ka ufeje ka munyu abi nafa o wi disugun senia ka jien ko bola pew ka ko ka je abi nafa parce que beba don ko jenyo inna tibaa tasruqu tibaa bebo do nini ma nyuma njera ibiga nyuma nini ma jugu jera ibiga jugu mai o yekira ga hadise jele yu sallallahu alaihi wasallam mislu jalisi asali wal jalisi sui ala kira wa misali afan nafiq al kir wa ba'it mislu wa ba'il misk ala kira wa fani fam fela ani miski ferala ala kira wa misali afan nini nijera hal na mi so miskina kasa duma ngoni biddo sorola nini do fana jera ni mi chogodon aga tasma bi ga fini jenne voilà bon ma nyuma je nyonya ani ma jugu je nyonya o misala o de quoi ka foko o te islamala bi na fatola no o te kuma fota ere o te kuma fota ya ala kira ko ma minu yonga ala kama dambe tunu nyogonche we ma nyuma njindi ala kan no nam قال نعم فإن تبعتني تبعتني فإن تبعتني adab al-hiriwari o bi don nunga kuma nyogon kuma indamina la o bi ka kuma nyogon fi ladama e chugomi ni ya kolosi e ba soro ladamu be o kuma la naam ahkam zahiriya be min be khalifa la ahkam zahiriya min bo fana kono no fana be kirdo we kene ganta we me kirdo be no anyesti singa don foni ya elema voilà mais o bela jelembe nyonga hakilla o be nyonga hakilla mina man tafaqaha wa lam yatasawwaf hakala نعم بسم الله تجوغل كما نرى أن أصحاب المذاهب المختلفة ينكر بعضهم على بعض نونو نتينيون كون نونو نتي بانغا نيونغا حكلا منا وبنيونغا حكلا بوني وتو بنا من نيونغا nga anga tabolo nu
ni min tɛ min na lagosili dabɔra sa dɛ bal yukaffiru ba'duhum ba'da anw da ti dan fɔɲa dama ma dɛ an silama dama dɔ b'a fɔ ko dɔ ye kafiri de ka sin ka dɔ ta ka a tɔgɔ ma a ka taamase jɔnjɔn ma e yɛrɛ b'a dɔn a kan bɛ nin tigilamɔgɔ de ma cɔ a kan bɛ nin jamakulu de ma cɔ ko kafiri dɔ filankafu dɔ a tɛ fɔ ten a tɛ kira ka sunna ye sallallahu alaihi wasallam nka i ma nin kɔrɔ fɔ an ye dɛ naam jumɛn ye waman tafaqaha an bɛ kɔfɛ naam n'an sera yɔrɔ an b'a ɲɛfɔ inshallah wa idha ra'aw mathalan abdan min ibadillahi ikhtarahu Allah bi shay'in min al-fiyudati فكانت له طريقة واتباع نرى ما ينكر عليه وربما وصل الأمر إلى الشتائم وتجريه بل والتكفير شعراوي ko ni yanga mo wala jibi no ye jondo isa kamin ala ka jonna ni ala ye o joyin sugandi ni fende kamin aka norowla anaga herawla ni tasira do kera o joyin bolo ni maw sorola ka tugu joyin ko ambe nakarli bagaw ye joyin gan tuma dolo ba nakari ka lagosi ka lebu a dɔw la yɛrɛ ko bɛ se fo o b'a nɛni ko bɛ se ka dɛgɛrɛ ma fo o bɛ hali a joli bɔnni daga o b'a bɔla fɛn ka valeur bɔ a bɔla fɛn na a dɔw la yɛrɛ o bɛ a tajiriw ka bɔ danaya kɔnɔ bal wa takfir tuma dɔ la an bɛ dɔgɔ kafiri yɛrɛ e ka nin lajɛ Musa ye ala ka kira de ye ala ka nabi ɲuman de dɔn Khidiru ye ala ka waliju de ye mais o bɛna taa Musa ma kadara a b'a nakari o a m'a lagosi ala ma min faamu a ka ko la a y'a jaabi ni ladamu de ye ne ma nin faamu Khidiru ko mana jɔn ɲuman in ko wa kayfa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra madharu min madahir adabi al-muallim ma'a al-muta'allim وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا أكو موسى إجودو دي غسيتي لدي bari e sharatigi e be sabali fenga cogo jumɛn de la ni ma lameleke ni o ye dɔnna dɔw b'u kanto yan nɔ ko awa Musa ka sariya ko dafalen kun tɛ ko kumana ko kira ka sariya ko dafalen do jɔnni y'a fɔ ye ko Musa yɛrɛ jɔlen ɲɛna ko ka sariya dafalen tɛ ala kɛra fatulen ko san 1400 ko ka sariya dafalen do a ka sariya dafalen do sariya dafalen ye jumɛn ye sariya dafalen do kamin sariya daminɛ na fo ka taa dugukolo melekele ma mais est ce que a dafalen bɛ bɛɛ lajɛlen bolo wa problème b'o yɔrɔ de la sariya dafalen bɛ bɛɛ lajɛlen bolo wa problème b'o yɔrɔ de la donc n'a dafalen t'aw bɛ an bɛɛ lajɛlen bolo an mako bɛ fɛn dɔ de la min b'a dafa an bolo ko n y'o de n'o tɛ ko kura tɛ o kɔrɔlen ninnu de don Musa mako bɛ nin na cogo min an fana mako b'a la hali sini o cogo kelen de la nga a tɛna ni sariya kura kɔni an bɛ min kan a b'o de jɛya an ye a ye fɔ o de ma ko mujadid ayiwa mujadid dɔnnikɛlaw ala mako b'u la waati bɛɛ lajɛlen na waati bɛɛ fo ka dugukolo meleke an mako b'u la waati bɛɛ a ko nin ye ladamu ye haisu ihitara marayahu Khidru ale Musa ka hakila bonya walta masalahu al-uzra in i'tarada alayhi ay ladura ni Musa ye tuma min ni Musa yi bana minaka fal kulli minhuma madhhabu al-khass naam wala yuhtaju bi madhhabin ala madhhabin akhar naam ako satajiduni insha Allah falika ni yurula ako ana qabilu li shurutika ne ga shartu mina Musa ka ni shartu no mina no ya aka tariqa ga shartu ye o korte ko Musa bora ga sharia kono di ay tariqa ani sharia o tinyo en sallallahu o tinyo en sallallahu tariqa te adama mazhab were
kuma na fiqh madhabun no ay kumana kwa ayyuhal muallim fatma'inna falan ujadilaka wala nu'aridaka fi shay na'am insha Allah bismillah قال jonjumango فإن تبعتني ne turanego لا تسألني هذا تأكيد من الخير للموسى وبيان لطريقة الذي التي يجب اتباعه في مصاحبته ninye ka kuma geleya ka bɔ khidri yɔrɔ kana musa ma ani ka bangali kɛ a ye a siratigɛ la siratigɛ min ni o batuli bi wajibiya ale ka jɛɲɔgɔnya la tariqatu ale ka jɛɲɔgɔnya la i kan ka don siratigɛ min fɛ ale ka jɛɲɔgɔnya la a bɛ k'o de f'a ye o ye jumɛn ye ɲiningalibaliya ni ye min kɛ kana ɲininka la ya faamu voilà a bɛ ka a kalan dɔnni minani ladamu de la ani sabali a kan ani kɔrɔtɔ ntanyani k'a fɔ i ka fɛn bɛɛ lajɛlen dɔn kabini kow la a danna anw ka tariqa tɛ sɔn o ma a bɛ k'o de jira a la naam bisimilayi تبعتني ni tugura ne kɔ ولا تسألني i kana ne ɲininka de عن شيء ka bɔ fɛn ma حتى أحدث fo n ka sindeli kɛ لك i ye منه ka bɔ fɛn in na ذكرا kofɔli la فانطلقا o fila taara حتى إذا ركبا o tuma min n'o fila yelenna في السفينة kulun kan خرقها a ye kulu in fara قال o wulila o yelenna kulun kan o donnen kulun kɔnɔ u ye kulunbolila dɔw de ye u ye kulunbolila ninnu kulunbolila ko kuluntigi ko naam a ko ninnu ye jadow ye de bari foyi t'u bolo silafana t'u bolo foyi t'u bolo فقال صاحب سفينة kuluntigi ko ما هن باللصوص naam ما هن باللصوص a ko ninnu tɛ jadow ye de ولكن رأى do de ko a ko sika ninnu ye maa sɛbɛw ye ko ninnu ɲɛ tɛ ɲɛdaw la de maa sɛbɛ ɲɛda tɛ fili koyi لكن رأى وجوه الأنبياء ko naam ولكن رأى وجوه الأنبياء a ko ne ɲɛ b'a la nabi ɲuman ɲɛ de bɛ ninnu kun وعن أبي بن كعب naam وعن أبي بن كعب a minɛna Ubayi ibn Ka'ab la النبي صلى الله عليه ka وسلم bala kɛra masa sallam مرت بهم سفينة a ko u yɛlɛnna kulun kan فكلموا أهلها u y'a dunko kuma ɲɔgɔnya يحملوه kulun dɔ tɛmɛna n'u ye u y'a dunko kuma ɲɔgɔnya أن u k'u dɔnni فعرفوا u ye khidru dɔn ne tamasen u y'u dɔnni nka u ma sara minɛ u la u donnen kulun kɔnɔ khidru kɔ bisimilahi a ye a ka jele ta ko pɔli u bɛ kulun min yɛrɛ kɔnɔ kɔni a jele ta o kulun in de kama maaw sigilen b'a kɔnɔ ji kan wulilen kɔ wali mun kɛra fato dɔ ayi fato tɛ dɛ n'o tɛ nin baara in kɔni tɛ faamu dɛ i kulun bɛ ji kan e ni jele b'a nɔfɛ kɔni mɔgɔ ka sigi o kɔrɔ a ka gɛlɛn dɛ awɔ parce que yanni u ka jele yɛrɛ minɛ la fɔlɔ u bɛ miiri min yɛrɛ la o ye hakilibana de ye a bɛ k'u kɔnɔ ko ko dɔ de b'i la nka o tɛ naam a ye jele ta a ye kulu in kari a ye mange kelen kari ka bɔ a la ka walon ka bɔ a la k'o da ka defo kɛ a la ka kɛ kulun de fɔ ma ye nka a ye mange min bɔ a la ji ma dɔ fɛ hali ji kisɛ kelen a ma dɔ fɛ o ko Musa tuma min n'a ye o ye a ye a ka fini minɛ a ye fini kɛ naam a ye fini sori wo la awɔ wo min bɛ yen
ko a ye fini sɔrɔ o la naam qala Musa ko akhraqtaha e ye kulu in fara litughriqa laha i bɛna dunkew to ji la wa laqad ji'ta i y'a fara i bɛna maaw to ji la wa o kumana a fara kun ye de ka maaw to ji la naam laqad ji'ta a b'a di e nana shay'an fɛn ma imran n'a cɛ ka jugu Musa kɔni dɔnni kɔni nɛgɛ minɛ la parce que kɔngɔtɔ fila bɛ olu fa man di dɔnni ɲini na nafolo ɲini na nka tiɲɛ yɛrɛ la ka kulu fara m'a faamu yali y'a kɛ ka maaw to ji la wa naam qala Khidru ko alam aqul yala ne Khidru ye a yɛlɛ misɛnnin kɛ a ko yala ne ma fɔ wa innaka k'a fɔ e lan tastati'a e tɛ se ma'i ka fara ne kan sabran sabali koro qala ye walanda wele ka bɔ Khidru yɔrɔ Musa ma a ko ne e ma i ɲɛ t'a la ne ka kuma kɛra tiɲɛ ye ne ye min f'i ye a tɛ nin ka jɛ wa ne y'a f'i ye n ko i tɛ se ka mun ne kɔrɔ e filɛ ɲɛ ka bana min ne ɲɛ anw dun bɛnna layidu sirila an ni ɲɔgɔn cɛ an ka tarika la k'a fɔ e tɛ ne ɲininka foyi la fo ne de ka o ɲɛ f'i ye tarika sariti kɛra o de layidu kan bɛ ne n'e cɛ munna ye ne ɲininka naam qala Musa ko la tu'akhidhni i kana minɛ koyi bima ni fɛn ye nasitu ne ɲinana wala turhiqni kana n garaba min amri ka mini n ka kow la usran gɛlɛya la fantalaqa yafa n ma de ɲinana de kana minɛ ni ɲinan ye ni mɔgɔ ɲinana ɲinan ko ne ɲinan de kana kɛ karamɔgɔ ye karamɔgɔ min ka ko ka gɛlɛ ni ɲinana n'a ti yafa n'a ti parole no kan'o kɛ dɛ Khidru ko basi t'a la problème t'a la an ka taa naam fantalaqa o fila taara hatta idha laqiya ghulaman fo tuma min n'u fila ye kamalenin dɔ bɛ ɲɔgɔn ya kamalen cɛɲa ani kamalen tɔw bɛ ka dulon kɛ ɲɔgɔn fɛ a cɛ ka ɲi bɛ yen a dafalen don a ma balɔgɔya fɔlɔ faqatalahu Khidru taara jɔn ɲuman in taara ka t'o faga qala a taara minɛ n'a tɛgɛ ka bɔ denmisɛnw ni ɲɔgɔn cɛ k'a kunkolo minɛ k'a kan tɔrɔ min ka kunkolo bɔgɔti ka bɔ kan na k'a faga pati naam qala Musa ko aqatalta nafsan i ye nin faga zakiyatan nin sunuma hali a ma balɔgɔya fɔlɔ bighayri nafsin a ma hali mɔgɔ faga k'a sɔrɔ a ma maa faga ko i b'a faga ɲɔgɔn ye hali ni nin ye maa faga a tɛ faga ɲɔgɔn ye ni maa min balɔgɔyɔrɔ de bɛ faga ɲɔgɔn ye laqad ji'ta a b'a di nana shay'an fɛn ma nukran a kɔnnen dɔ sariya bɛɛ la qala ayi nin tɛ faamu sariya si la a ma ɲinɛ yan dɛ a tɛ se ka mun nin kɔrɔ wa nabi ɲuman tɛ se k'i man ko fɛn ka min ni sariya tɛ bɛn naam qala Khidru ye yɛlɛ misɛnnin kɛ a ma jaabi olu tɛ bɔ o cogo la o tɛ bɔ o cogo la naam qala a ko alam aqul yala ne ma fɔ wa laka i ye innaka k'a fɔ e lan tastati'a i tɛ se ma'i ka fara ne kan sabali koro qala a ma tɛmɛ nin kan a ma dimi a ma foyi a ma bɔ a cogo la a yɛlɛ misɛnnin kɛ dɔrɔn ka jaabi nin na naam qala Musa ko in sa'altuka ni ne ɲininka an shay'in ka bɔ fɛn ma ba'daha ni tɛmɛnen ale tɛmɛnen kɔ wala tusahibuni kana an jɛ ɲɔgɔn ya qad balaghta a baati sera min laduni ka bɔ ne yɔrɔ uzran ladura ye fantalaqa alakira ko ala ka hinɛ Musa la ko ala ka hinɛ Musa la ko n'a kun muɲuna ko an kun bɛ caman dɔn an kun bɛ caman dɔn
ya alakira y'a jira ko an ma ko kun bɛ a dɔnni na quoi naam fantalaga u fila taara حتى إذا أتيا أهل قرية fɔ tuma min n'u nana dugu dunkew ma استطعما أهلها u y'u dunkew dumuni ɲini فأبى dugulamɔgɔw banna يضيفهما u k'u dunan fana ووجد جدارا u ye fawajada jidar kogo sɔrɔ فيها dugu in na يريد ko in b'a laɲini أن يقض ka bi فأقامه ka laɲini de ko ma kuma majazi de nam فأقامه khidru ye ko in jɔ قال musa ko لو شئت n'a kun ye ja لاتخذت أجرا i kun bi sin ka sara min na علي kogo in jɔli kan قال khidru ko هذا فراق bayini nin ye ne cɛ farali ye وبينك ani i cɛ سأنبئك ne ka tariqa ka lahidu e ma se a sikɔrɔ awɔ lahidu minnu donna ɲɔgɔn cɛ ne y'a f'i ye n k'i tɛ se ne ka tariqa n ka gɛlɛn an farala naam سأنبئك a wajibi ne bɛ kibaruya بتأويل ما ni fɛn kɔrɔ ye لم تستطع n'i ma se عليه o kan صبرا sabali koro أما سفينة هذا فراق بيني وبينك هذا فراق بيني وبينك تعد دستورا للحق سبحانه وتعالى ودليلا على أن هذين المذهبين لا يلتقيان فيظل كل منهما له طريقه المرتاد له طريقه وغير المرتاد له طريقه ولا ينبغي أن يعترض أحدهما على الآخر بل يلزم عدمه في حدود ما علمه الله beni ka sira de don ni ma min faamu i b'o to yen ni min faamu bi don la banna naam a ko ne bɛna ye kibaruya ni fɛn kɔrɔ ye ni ma se ka muɲu o kɔrɔ أما a ko n سفينة t'i to yen de i ka taa k'a sɔrɔ siga bi ni ɲininkali ninnu jaabi ma f'i ye o fɛ jɔn ɲuman in a komasera a bɛ kodɔn banga musa ye kabini nin baara ninnu na kelen kelen dogon na ni i jɛɲɔgɔn ne a y'i jalaki i dun haminen bɛ ka kanu kan i bɛ kuma ɲɛfɔ a ye a komasera a b'a ɲɛfɔ إن هذا من أدب الصحبة فلا يجوز بعد المصاحبة أن نفترق على الخلاف nama bɛn an man ka fara fɔɲɔgɔnya kan n'an bɛ fara an bɛ fara ɲɔgɔn kanu de kan a ko ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye bal yanbaghi an naftariqa ala wifaqin wardan an bɛ fara bɛn ani diɲɛ de kan لأن الافتراق على الخلاف ينمي الفجوة ويدعو للقطيعة ما هو أو فرلا جويا كان نفونا كان نو فرلا جويا نفونا دكان إكادو كفوكو وبين تيجي وبين تيجي نام أما سفينة أما كلون وكانت كلون جرا لمساكين فانداندو دي يعملون كلو ببارجي في البار bajela fentu kuna ni kulu inde فأردت kulu nyuta ibi alwe nga kulu awa lukumbe mana fanta no bana bato bula lu re tsega barake minu ngafsan doni lukumbe ga kulu mboli nam فأردت ne ya lanyini أن أعيبها nga lebu ga defo gyala وكان bari lebu linye juguman damade o de goso khidru yo dami ka tura erema amo dami ka talam nam ملك masake do kera وراءهم u kofe
يأخذ كل سفينة u bɛ yɔrɔ min n'u bɔra yen u bɛ taa yɔrɔ min u kun b'u ɲɛ yen nɔ o kan b'o de ma k'u kɔfɛ u bɛ kolon bɛɛ lajɛlen min na حسبا ne kolon ɲuman bɛɛ lajɛlen o b'o minɛ ja binkanni na ko aw b'a kalama ni kɛlɛ bɛ jamana kɔnɔ ni bolifɛn ɲuman b'i bolo min ka ɲi kɛlɛkɛda in na ni defa t'a la u b'a minɛ u b'a minɛ ka taa n'a ye kɛlɛkɛda la a dɔw la n'u y'a minɛ i t'a sɔrɔ bilen nka ni defo b'a la n'u nana jɔ a la dɔrɔn u bɛ tɛmɛ a kan olu ka teli defoma minɛli ma quoi u bɛ ɲumanw de minɛ o ɲɔgɔn dɔ de tun bɛ yen voilà a y'a kanu ninnu ka kolon ka to u bolo o kɔfɛ o kosɔn a ye defo k'o la masakɛ minnu o kɛlen k'a ye defo b'a la a y'a to yen naam وأما الغلام amma denmisɛn فكان أبواه ale bangebaa fila kɛra مؤمنين limaniya jɔn fila ye وخشينا an siranna an ni ala أن يرهقهما a kana n'u karaba طغيانا ya dalila وكفرا ani gafiriya la وأردنا an y'a laɲini أن يبدلهما ربهما o fila ma k'u falen لهما nam خيرا ɲuman ye منه ka tɛmɛ nin den kan زكاة senuya la وأقرب ale min ka surun رحما sinji hinɛna ale sinji tugu la nin yɔrɔ la den a y'a faga ka da ko min kan a ye ko de don a la ala ka dɔnniya sira kan ni musa kun m'o dɔn a la قيل ولدت 70 نبيا na dogo ko ni n fagalen kɔ bangebaa ninnu ko ye den sɔrɔ ko den nabima caman kɔlɔ mana nabima caman bɔra siw la fo ka taa 70 ma ما فعله القدر kama khadru y'a fɔ cogo min من قتل الغلام إنما هو جار على naam fitina ni denw ye bangebaa caman jara bilen bɛ ni o ye bi dɛ ka fitina ni den bɛ kɛ sababu ye k'i bali ka taa alabatiyɔrɔ la i bɛ se ka sababu ye k'i bali ɲumanya ma i bɛ se ka sababu ye k'i bali fɛn caman ma y'an k'i denw ladamu de u bila sira ɲuman kan i yɛrɛ bɛ min dɔn ka denw ladɔnniya o la o de ka ɲi naam فإنه لا يجوز قتل الصبيان الكفار فإنه لا يجوز قتل الصبيان الكفار naam إلا أن يقاتلوا naam ko kafir denw cɛ an ka sariya la olu fagali ti bɛn fo n'u ye kɛlɛ kɛ بسلاح في الحرب ah ولو ترى شخص على ما ترى عليه قدر naam ولا يجوز له قتل غلامان a ko yan nɔ ko ni maa min den kosagina ni den fatura kana dimi kojugu ala bɛ baraji min d'i ma den fatuli la n'i kun b'a dɔn i kun bɛ limaniya sɔrɔ i kun bɛ limaniya sɔrɔ bari denmisɛn fitinin ma balikuya o bɛ taa fara nabiɲumanw kan daga misiri janna arijana kɔnɔdenw dɔn bisimilayi وأما الجدار amma kogo فكان kogo in kɛra لغلامين denmisɛn fila ye يتيمين yatimɛ den fila don في المدينة dugu in kɔnɔ وكان كنز sanu dungen de kɛra تحته kogo in kɔrɔ لهما denmisɛn fila in mɔɲɛ وكان أبوهما u fila fa kɛra صالحا maa ɲuman ye فأراد ربك e ma y'a laɲini أن يبلغا أشدهما denmisɛn fila in ka se u ka sɛmɛ kelen ma يستخرجا كنزهما n'u ka sanu dingɛ labɔ رحمة hinɛ kama من ربك ka bɔ i ma dɔn وما فعلته ne ma o baara عن أمري ka bɔ n yɛrɛ ka yamaruya ma ذلك a ko fa arada rabbuka o ye ɲuman dɔrɔn de o bɛ da a y'o danbe ka taa ala ma fɛn min ye juguman dɔrɔn ye a y'o danbe ka taa a yɛrɛ ma naam ذلك
ago min y'o ye تأويل ما nin de fɛn kɔrɔ ye لم تستطع ni ma se عليه o kan صبرا sabali kɔrɔ يسألونك i dɛsɛra ka muɲu min kɔrɔ de filɛ nin ye Allahu akbar sanu dingɛ mana nafamafɛn dɔ tun bɛ yen o nafamafɛn wajulu tun b'a la ani sanu walahaw ni fɛn o de tun b'a la ajibtu liman yu'min bil qadar kayfa yahzan ko a kabakɔra maa la maa min dalen bɛ ala ka latigɛ la ko yɛlɛ i bɛ dimi mun na tumaninatu de ka ɲi limanajɔ bɛɛ lajɛlen dusukun na waati bɛɛ e lafiyalen de kan ka to bari ko bɛɛ bɛ kɛ ni ala ka latigɛ de ye ko ale ka wɛrɛ mɔgɔ la min limanalen bɛ ni garisɛgɛ ye a b'a yɛrɛ sɛgɛn mun na a ka wɛrɛ mɔgɔ la min limanalen bɛ ni saya ye i bɛ jama mun na i ka wɛrɛ mɔgɔ la min limanalen bɛ ni kɔlɔsi ye i bɛ ɲinɛ mun na a ka wɛrɛ mɔgɔ la min bɛ diɲɛ dɔn ani diɲɛ ka yɛlɛmali e bɛ tila k'i basigi ka taa diɲɛma mun na la ilaha illallah muhammadu rasulullah naam ana allah la ilaha illa ana wahdi la sharika li khalaqtul khayra wa shar wa tuba liman khalaqtul khayr wa ajratu la yadi hera be maayini ne hera da ka hera bolo tigi bolo bone be moye ni yo da ko jugu ye ka ko jugu bolo tigi bolo nam يسألونك maula minu be ɲininka عن ذي القرنين ka bɔ biɲɛ fila dunke mandulu karnɛni ma قل mɔgɔ tɔgɔ dɔn nam qul e ka f'u ma ساتلوا ذكرا n bɛna kibaruya kalan عليكم aw kan منه kabini dhul karnɛni na إنا an مكنا an ye basigili kɛ له dhul karnɛni ye في الأرض dugukolo la آتينا an y'a sɔn من كل kabini شيء fɛn bɛɛ lajɛlen na سببا sira la فاتبع السببا a tugura sira ko ka taa tilebi fɛ حتى إذا o tuma بلغ min n'a sera مغرب الشمس tile bin yɔrɔ ma tile bi dogo yɔrɔ min tile bi fɛ وجدها a ye tile in sɔrɔ تغرب a ɲɛ kɔrɔ a bi bin في عين a bi tunu fi ayini jiɲɛ la حمئة ni o bɔgɔma don ووجد قوما a ye mɔgɔ dɔw sɔrɔ o jiɲɛ in yɔrɔ la قلنا an ko يا ذا joli القرنين karnɛ nin yɔ إما أن i ma e ka ladabali kɛ ni fagali ye وإما أن تتخذ wali i ka حسنا sara mina فيهم. o la ɲuman mina o la ni ɲɛnama minali ye قال Zulkarnaini ko أما من amma mɔgɔ min ظلم n'o ye dɔɔni kɛ ni filɛ ka fiya ye فسوف sɔɔni نعذبه an b'o ladaba ni fagali ye ثم ka segin o b'a tigi segin إلى ربه ka sɔrɔ a ma ma ويعذبه ala b'a tigi yankata yankatali la n'o ka gɛlɛn وأما من amma mɔgɔ min n'o limaniyara عمل n'a ye صالحا ɲuman baara فله جزاء ɲuman sara b'o tigilamɔgɔ ye نقول wajibi an bɛ fɔli kɛ o tigilamɔgɔ ye kabini an ka kow la nɔgɔya la ثم ka segin a ye sira minɛ ka taa kɔrɔn fɛ حتى إذا o tuma min ni a sera طلع الشمس tile bɔyɔrɔ ma a ye tile in sɔrɔ a bi bɔ maaw kan لم نجعل سترا an ma suturala kɛ لهم u ye دونها u ni tile in jɛ كذلك ko b'o cogo la وقد آتنا a b'a di anw lamelekera بما ni fɛn ye لدي n'o bɛ Zulkarnaini yɔrɔ قرا dɔɔni na ثم ka segin a tugura sira ko حتى إذا o tuma min n'a sera barazi fila ni ɲɔgɔn cɛ وجد قوما turuki ka dugukolo danyɔrɔ la a ye mɔgɔ dɔw sɔrɔ دونهما o fila jukɔrɔ لا يكادون olu tɛ surunya يفقهون قولا u bɛ kuma faamu قالوا u ko يا ذا القرنين Zulkarnaini yɔ i ياجوج ka dɔn Yajuju وماجوج ani Majuju مفسدون olu ye tiɲɛnikɛlaw de ye في الأرض dugumakolo la أن نجعل خرجا yala an bɛ sara jɛgɛ wa لك i ye على أن ninnu kan نجعل سدا i ka barasi kɛ بيننا anw cɛ وبينهم ani ni maa suguyaw cɛ قال bari fana bɔra Adama Nuhu de la naam a ko fɛn min مكني ni ne ma ye n basigi
ola خير o ka fisa فإن o ka fisa n'aw ka wari dilen a ye n dɛmɛ de بقوة ni farikolo lasɛbɛn ye اجعل ردما n bɛ baraasi kɛ بينكم aw cɛ an'u cɛ آتوني a ye n sɔn زبر الحديد nɛgɛ kunkurun na حتى fo tuma min إذا صار n'a ye dakɛɲɛni kɛ بين السلفين baraasi fila ni ɲɔgɔn cɛ قال a ni nɛgɛ ni fara ye a ko انفخوا a y'a fiyɛ حتى fo tuma min جعله n'a y'a kɛ tasuma ye قال mana a y'a kɛ komi tasuma k'ala ko آتوني قدرا a ye kumana sira di ne ma آتوني a y'a to ne kidiran a ye siraji di ma ofiri ale kidiran n b'o siraji n suru a la وما استطاعوا n ba siraji yɛlɛ k'o kɛ k'a koli وما استطاعوا o ma se a fila bɛɛ bɛ baara tɔgɔ kelen de ɲini mafulu kelen de ɲini وما استطاعوا o bɛ bɛn amasta o ma se Yajuju ni Majuju ma se أن يظهروا u ka koli jira kolilen u ka kokota وما u استطاعوا yɛrɛ u ma se a ye woboli la قال Zulkarnaini ko هذا nin barasi hinɛ dɔ min rabbi ka bɔ ne ma yɔrɔ يا وعد ربي faiza jaa wa'adu rabbi ni ne magala dunana جعله a bɛ barasi kɛ دكا muɲumuɲu fɛn ye كان وعد ربي ne ma ka lahidu bi kɛ tiɲɛ وتركنا Yajuju ni Majuju u caman baw u bɛ yɛlɛ dugukolo kan watarakina ba'dahum ala yɛrɛ kuma to dafa a ko dɔn na anw b'u dɔ to يومئذ o boli in dɔn na يموج u bɛ ɲagami في بعد dɔ la ونفخ i ni mɔgɔw kɔni na wani figa u ye fiyɛli kɛ الصور buru kɔnɔ kunni kama جمعناهم an ye danfɛn fara ɲɔgɔn kan جمعا fara ɲɔgɔn kan la u bɛ kɛ kiyama dɔn وأردنا جهنم an ye jahannama gɛrɛ يومئذ o dɔn na للكافرين kafiru ma arda gɛrɛli la ka jiru la الذين maa minnu كانوا n'olu ɲɛw kɛra طائن datugulan na عن ذكري ka bɔ an ka kɔfɔli ma kuranɛ kɔnɔ وكانوا u kɛra u tɛ se سمعا mɛnni ma حاسب الذين yala maaw y'a bisigiya de wa كفروا maa minnu kafiriyara اتخذوا عبادي u ka ne ka jɔnw sɔmina n'o ye malikaw ni isaw ni ala ka jɔn ɲumanw ye من دون n'a ma kɛ ni ala ye ni ala in ye أولياء surunyabagaw ye mana maaw ye إنا maaw k'u kɛ besilibaw ye k'u ka kow ta k'a ɲɛsin jɔn ninnu ma ka ni alahu ta'ala to yen nɔ ka batu ta k'a ɲɛsin jɔn ninnu ma ka ni alahu ta'ala to yen nɔ o ti ɲɛ dɛ silamɛw a y'a faamu dɛ batu ti ta ka ɲɛsin maa ɲuman si tɛ yen nɔ ko ye ghayatu ye ayi a bɛɛ ye wasila de si tɛ ghayatu ye innamal ghayatu Allah voilà o de kosɔn batu nɔniya bɛɛ bi ta ka di Allahu kelen de ma a kelen pewu batu ti ta ka ɲɛsin waliju ma a ti ta ka ɲɛsin nabi ɲuman ma a ti ta ka ɲɛsin kira ma a bɛ ta ka ɲɛsin ala kelen pewu de ma ni maa min y'i kalan ni maa min y'i kana ni maa min kɛra sababu ɲuman ye i bɛ bonya min k'o ye i b'o ko ye komi i n'a fɔ ala yɛrɛ y'a yamaruya n'o cogo min wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub sha'airullah ala ka sababu ɲuman ala ka batu tamasiyɛn ni maa min y'olu bonya i yala ne bonya o tɛ filɛ ka fiyɛ ye dɛ ayi nam أعطينا an bɛ jahannama labɛn للكافرين kafiru ye dunan fana ye قل mawlamini k'a fɔ yala an ka o kibariya wa ni bɔnɛnɛw ye baaraw la o ye maaw ye ضل olu سعيهم ka baaraw tiɲɛna ɲɛnamaya la n'o ko n ta la ka surun olu b'a bisigiya k'a fɔ olu u bɛ ɲani kɛ baara la olu de ye mɔgɔw ye n'u kafiriyara ni u ma kɛ ayaw ye ani ala ka bɛnɲɔgɔnya o dalen tɛ kunun na u ka baaraw bɛnna an tɛ balanse jɔ olu ye kɛmɛ jo don na puwatiw bolo ذلك
a ko ko ɲi o sara o ye jahannama ye ni fɛn sababu ye n'u kafiriyara n'o ye ne ka ayaw somina ani n ka kiraw yele bɔnna ye maa minnu n'olu limaniyara n'o ye ɲumanw baara firidawusi ka arijana sow kɛra o tigilamɔgɔw ye dunan fana ye donmɛbaga de y'u ye a ko nana u bɛ yɛlɛmali ɲini ka b'an ma a fɔ ni baji kun kɛra daba ye nɛɛma ka kɛlɛmaw ye baji kun bɛ ban danfara kalimatu rabbi yani nɛɛma ka kɛlɛmaw sɛbɛnni ka ban hali ni an kun nana ni baji ɲɔgɔnna ye jiri la a nakun ye dɔ fara daba kan wala la ilaha illallah a fo kelen baraji ne y'a faamu hali diɲɛ baji mana kɛ daba ye ka kalamu bɛɛ lajɛlen kɛ yiri bɛɛ lajɛlen kɛ kalamu ye a tɛ se ka sɛbɛn ka ban ni ala ye minɛ ile a ka taa kuranna ayaw o maanaam ani faamuya min b'a la ani dɔnni min b'a la o fana bɔ cogo kelen de la naam a fo ne ma nin fi de komi aw yɛrɛw ɲɔgɔnna o bɛ wahayi de ka na ne ma k'a fɔ aw ka batufe o ye batufen de n'o ye kelen ye maa min n'o tigilamɔgɔ kɛra n'a b'a ma ka bɛnɲɔgɔnya jigiya o tigi ka baara kɛ baara la n'o ka ɲi kana danfɛn si jɛ ɲɔgɔn ya n'a ma ka batuli ye